tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da. An ka bi baro bɛna ta décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baara kɛcogo falen. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu tun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise u baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari la don u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ni fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité san 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique n'o kɛra musaka mun kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw kulo kan o wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de tun b'an bolo ka d'aw kulo kan. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client an filɛbaw ni a lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na Mali kura taa sira an ye minisiri damadɔ sɔrɔ an y'olu ka laseliw di aw ma baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛra alamisa tɛmɛnen ni o dɔgɔkun kelen ye bi ye premier ministre ale ka laseli a kɛra tubabukan ani bamanankan na anw yɛrɛ sen yera bamanankan ɲininkaliw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne ale ni Marc Kulibali ka bɔ Radio Mali la baabu in an bɛna a bɛɛ lajɛlen d'aw ma su in na bamanankan ta bɛɛ lajɛlen a bɛ se k'a faamuya cogo min na an b'a ɲini aw fɛ sa min ye bi kɔni y'a ka hakɛ to kibaruya telimanw an b'olu bɛɛ lajɛlen bila sini sɔgɔma la fɛn minnu kɛra CNT la bi n'o ye sariyaba in ye ale ni fulaw ka alimami minnu bɛ yan ni wagɛ n'olu ye ɲɔgɔn ye ka taa se an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna wulikajɔ minnu kɛra ani wulikajɔ minnu kɛra Masina mara ninnu na ka taa se Sualakaw fɛ baara minnu bɛ sen na ye sini sɔgɔma an bɛna olu kibaruyaw bɛɛ lajɛlen da aw ma a bɛ se ka faamuyali ko la Falaye Keyita ale bɛ yan premier ministre ale ni an ka baabu Mali kura taasira kuncɛli hukumu kɔnɔna na an b'o bataki da aw ma bi su in na. N y'a jateminɛ nin bɛɛ bɛ yen mais ala barika la nin bɛɛ sigilen bɛ fɛn kelen mun kan mun yɛrɛ bɛ baara nɔgɔya bɛɛ lajɛlen bolo o ye nina ye a kɛra carte d'identité biométrique ye a kɛra carte d'identité cɛ papier ye parce que carte d'identité biométrique ani carte d'identité papier bin bin na a fila bɛɛ bɛ yen parce que n'i ko k'i bɛ carte d'identité papier jɔn bin bin na a bɛ na ni gɛlɛya ye parce que carte d'identité minnu produira o ye carte d'identité 9,9 ɲɔgɔn na biométrique mɔgɔw dɛsɛlen ka taa o yɛrɛ ta bon n'i ko k'i bɛ papier jɔ bin min na a bɛ na ni gɛlɛya ye mais n y'a fɔ cogo min na plus an bɛ taga ɲɛfɛ fɛ plus forcément papier ma in bɛ tunun o b'a jira k'a fɔ hali bi mɔgɔw k'u jija k'u cɛsiri ka t'u ka carte d'identité biométrique nɔfɛ i ye AES ta sanni ka don AES ta la carte nina n'a jateminɛ depuis cɛmancɛ fanga daminɛra carte nina yɛrɛ tɛ yen bilen
parce que il y a fo cogo na sariya mun nana ni nina ye o sariya ma deli ka carte ko yɛrɛ fɔ nina ye numéro de carte tɛ numéro mun na bon carte nina nana wagati dɔ kɔnɔna la mais il y a fo cogo na carte nina tɛ yen bilen parce que nina ka laɲini ye mun ye sɛbɛn fɛn fɛn bɛ yen ni administration bɛ mun di o numéro ka se ka sɔrɔ o la a kɛra carte amo ye a kɛra carte d'identité a kɛra passeport ye bi min na an n'a jateminɛ k'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ni ye passeport ta ni ye passeport dayɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ nina b'a la ni carte d'identité biométrique dayɛlɛ i bɛ t'o nina kelen sɔrɔ yen a ka ca ala fɛ sini an ka wolo sɛbɛn fana nina place bɛ yen nina kelen de bɛna kɛ permis biométrique o nina fana kelen de bɛ yen o de ye nina nafa ye bon i nana ni i ye mun fɔ AES ta la AES ta tɛ k'a fɔ ko carte wɛrɛ bɛ na na o carte kura tɛ na na AES document ye mun ye o ye jamana ɲɛmɔgɔ ka u ka laɲini AES jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye général d'armée Assimi Goïta n'o ye Mali président ye ani général d'armée Abdourahmane Tiani n'o ye Niger ɲɛmɔgɔ ye président ye ani capitaine Ibrahim Traoré n'o ye Burkina président olu ka laɲini AES jamanadenw bɛ se ka bɔ jamana kelen na ka taa jamana wɛrɛ la ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma k'a la mais a bɛna ta AES a sɛbɛnw o fana bɛɛ ka se ka bɔ parce que a kana kɛ i n'a fɔ aw bɛ AES kɔnɔna la par exemple ni Mali ka carte d'identité biométrique i bɛ taa sɔrɔ fɛɛrɛ dɔw b'o kɔnɔna la n'o tɛ Niger ta la n'o tɛ Burkina ta la aw tɛna ɲɔgɔn faamuya quoique ministre de la sécurité n'a a jɛɲɔgɔn AES ministre de la sécurité tɔw u ye réunion caman kɛ pour que ka se ka bɛnkan na mun b'a to carte d'identité kɔnɔna la u ka carte d'identité a kɔnɔna fɛnw bɛɛ bɛ kɛ kelen ye passeport fana kɔnɔna fɛn bɛɛ bɛ kɛ kelen o de nana ni nin ye mais fɛn mun don sisan tɛ quoique conseil des ministres tɛmɛlen ala barikara ministre de la sécurité ka décret fila tɛmɛra mun bɛ na ni carte d'identité kura ye ani passeport kura norme AES mais k'a fɔ ko carte d'identité min bɛ sen na ko man ɲi o tɛ n'a jateminɛ sisan carte d'identité biométrique mun bɛ di i bɛ taa sɔrɔ CEDEAO signe b'a kan parce que sariya de ko k'o k'a kan bon n'i ko k'i b'o fana bɔ a kan ka na ni AES sariya f'i ka sariya falen mun b'a to AES bɛna kɛ AES logo bɛ kɛ o carte d'identité fana kan sinon fɛn wɛrɛ ma falen carte caya tɛ carte kelenw de don mais taga kɔrɔlen ninnu bɛ mago ɲɛ wa a bɛ mago ɲɛ parce que n'i y'a jateminɛ cɛ carte filɛ nin ye carte wagati de b'a la a bɛ di wagati min na a n'a bɛ ban wagati min na mais kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ni carte kura nana ko mun b'i bolo ko nafa t'a la administration tɛ marché ten mun b'i bolo tant que o ma expiré mun b'i bolo kura min nalen o ka ɲi toujours mais n'o expiré la i bɛ taa kura bɛ sɔrɔ ka d'i ma mais a ka di administration fana ye ka mɔgɔw encourager i n'a fɔ passeport bɛ cogo min na sisan mɔgɔw ka fɛɛrɛ kɛ ka passeport kuraw ɲini mun bɛ AES norme na mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko carte kɔrɔlen ou bien passeport kɔrɔlen ninnu ko man ɲi tant que a validité ma ban tant que a si ma ban mun b'i bolo foyi t'a la. ayiwa Marak. ayiwa misiri ɲɛma politikitɔnw cira u cikun fɔra nka parti caman ko Mali kɔnɔ a bɛna kɛ cogo di waati nataw la. a ka kan o fana la an ka hakilinajigin kɛ k'a fɔ parti cira kun mun na kun fɔra mais n bɛ segin a kunnaw kan an kɛlen ka sigi ka fɔ kɛ assise nationale de la refondation kɔfɛ maliyɛnw yɛrɛ bɛɛ jɛn'a kan maliyɛnw partiw b'o la syndicats b'o la bɛɛ lajɛlen fɛn fɛn tun bɛ assise la ko ka dɔ bɔ partiw da la o kɛra bɛɛ ka laɲini réduire le nombre de partis ka dɔ bɔ partiw da la parce que parti min b'an fɛ yen bɛɛ t'a jɛ parti 300 la 297 o parti de bɛ yen faamuyalikɛla k'a fɔ tant que dɔ ma bɔ o da la an bɛ basigi min nɔfɛ parti kɛnɛ kan o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ assise ye mun ye assise bɛ cɛ laɲini de fɔ mais baara kɛcogo assise t'o fɔ o bɛ gouvernement yɛrɛ de bolo mais baara bɛ kɛ cogo min na fana i bɛ taa sɔrɔ recommandation dɔw bɛ yen laɲini dɔw bɛ yen n'i y'a ye i b'a fɔ a ka nɔgɔn mais a kɛcogo a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que administration ka baara n'i ye parti yɛrɛ fan fɛ administration ka baara ye ka to de manière impartiale c'est que dɔw kana fɔ k'a fɔ non a dɛmɛra nin fɛ ou bien a ma dɛmɛ nin fɛ administration ka baara administration bɛ bɛɛ de kama administration tɛ parti ta ye siya ta tɛ région ta tɛ administration bɛ yen bɛɛ lajɛlen de kama o baara kɔnɔna la an ye gafe ci partiw yɛrɛ ma k'u yɛrɛ ɲininka olu yɛrɛ bolo
dɔ bɛ se ka bɔ u da la cogo jumɛn na parti yɛrɛ jaabi mun fɔ an ye ko n'an ko k'an bɛ dɔ b'u da la ko k'u fara ɲɔgɔn kan mais ɲininkali mun jɔn bɛ parti fara ɲɔgɔn kan administration ka baara farama deli ka kɛ ka fɔ ko ka parti 297 jɔn bɛ n'olu fara ɲɔgɔn kan donc ça veut dire que jaabi mun don olu yɛrɛ ma se k'a fɔ u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na mais n'i ye parti yɛrɛ ka gafe ta k'a lajɛ u ka n'an b'o wele ko charte des partis politiques parti dɔ b'a la dɔw b'a jɔsen dɔw b'a kɔnɔna la mun bɛ yamaruya di parti yɛrɛ ma u yɛrɛ ka se ka fara ɲɔgɔn kan bon o baara kɔnɔna la o kɔfɛ jaabi ma sɔrɔ olu bolo mais jamanadenw fana ka laɲini don ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye engagement mun ta cɛsiri mun ta o ye jamanadenw bɛ fɛn fɛn fɔ ka se ka o latigɛ donc an sigi k'an miiri an bɛna se ka nin baara kɛ cogo jumɛn na an seginna ka ɲininkali lase population yɛrɛ ma komi recommandation bɔra olu yɛrɛ miiri la cogoya jumɛn b'a la k'a kɛ population yɛrɛ y'a faamuya k'a fɔ vraiment a ka gɛlɛn parce que administration ka baara n y'a fɔ cogo min na administration ka baara tɛ ka parti fara ɲɔgɔn kan mais hakilinajigin kɛ k'a fɔ san'an ka se nin ma nin parti ko in ma a ɲɔgɔnna dɔ nana n'o ye EJ sigitɔ autorité indépendante de gestion des élections mun ka baara ye kalatako ye a fɔra bon parti kan ka don EJ kɔnɔna la kɛcogo jumɛn b'a la an ye parti yɛrɛ ɲininka kɛcogo ma sɔrɔ a la donc an sera ka mun sɔrɔ a la o kɛra kalafili yɛrɛ an b'o wele ko tirage au sort an ye UC dɔ wele administration da fan UC de y'a baara kɛ parce que n'i ko k'i administration k'a kɛ ni mun ma sɔrɔ a la o mɔgɔ kelen bɛ tila ka bɔ k'a fɔ non administration ye namara kɛ ou bien a dɛmɛra nin fɛ donc an yɛrɛ m'an da don a la an y'a to UC commissaire k'a kɛ parti yɛrɛ minnu sɔnna ka na olu yɛrɛ ka mɔgɔw kun bɛ yen donc nin baara fana la o n'a ɲɔgɔnna de don n'i ko n'i ma farati k'a fɔ k'i bɛ i da don na ka se cogo sugu la parti yɛrɛ bɛ tila k'a fɔ non i dɛmɛra nin fɛ ou bien i ma dɛmɛ nin fɛ o tɛ administration ka baara ye concertation senfɛ population yɛrɛ ka laɲini kɛra k'a fɔ vraiment cogoya t'a la an ka ci an ka charte kura n'o ye parti yɛrɛ ka cɛ gafe ye mun bɛ parti sigi cogo k'o fɔ an ka taa o kan mais o kɛra to k'a fɔ ko dadigi kɛra multipartisme na mun bɛ parti ci an ka jamana kɔnɔ o ma deli ka fɔ fan si donc vraiment an bɛ mun ɲini parti kɔrɔlenw fɛ minnu bɛ politique la ni population fɛ k'a fɔ baara mun don baara bɛ sen na k'an bɔra dɔ la mais ni ala sɔnna ma don natɔ fɛɛrɛ min bɛ se ka tigɛ pour que ka se ka parti sigi cogo ka se k'o ɲɛfɔ mun b'a to laɲini yɛrɛ ye mun ye fɛn kelen don vraiment mun b'a to parti yɛrɛ ka kɛnɛ ani politique kɛnɛ basigi bɛ se ka na parce que nin ye réduction ye n bɛ miirinajigin kɛ k'a fɔ n'an ni parti yɛrɛ tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛ kɛ parti yɛrɛ tun bɛ ne yɛrɛ ɲininka k'a fɔ hali bi mun na an tɛ ka dɔ b'u da la donc bi min na an selen nin situation ma k'a fɔ vraiment an tɛ mɔgɔ kɔ k'a fɔ ko an bɛ fɛ ka dandigi kɛ multipartisme na n'o tɛ fan si fɛ an bɛ fɛ ka mun kɛ ka parti cɛsigicogo kura ka se k'o fɔ mun b'a to vraiment dɔ bɛ bɔ parti da la parce que maliyɛn bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ parti 297 ka ca jamana kelen ma ma ka fɛɛrɛ kɛ ka dɔ bɔ parti da la mun b'a to fana parti yɛrɛ a kɔnɔna la bonne gouvernance c'est que mara kɛcogo ɲuman o de bɛ se ka kɛ parti yɛrɛ kɔnɔna la cogo min na donc vraiment o bɛɛ bɛ mankan dɔgɔya an ka jamana kɔnɔna la. ayiwa minisiri ɲɛma tiɲɛ don parti politique tɔw min cira nka fɛn wɛrɛ fɛnɛ labanna ka ɲini o fɛ Kassim Traoré. o ye tiɲɛ a bɛ n'a fɔ gouvernement ye kɔsen bila ɲɛsen yɛrɛ a ye partiw ci ko k'u ka tila k'u ka wari da fɔ tuguni san mugan wari o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo di. i ye mun fɔ baara bɛɛ n'a tagabolo don d'abord ka kan fɔlɔ gouvernement ma deli k'a fɔ ko cɛ parti ka musaka ye u ka se k'o ɲɛfɔ n y'a fɔ cogo min na parti cili o bɔra recommandation na audit n'o ye parti ka audit ye o fana bɔra o recommandation kelen de la mais miirinajigin kɛ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka tagabolo ye mun ye ni jamanadenw ye fɛn fɛn fɔ a b'a cɛsiri ka o bɔ a sira fɛ donc o de hokumu kɔnɔna la vraiment cour suprême ye sɛbɛn ci cɛ parti ma parti cili o bɛ yen ani i ye mun kɛ ou bien i ka gestion i k'o ɲɛfɔ o fana bɛ yen n bɛ misali dɔ d'i ma kuma bɛ an b'a ye i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen u ye poste dɔw occupé a kɛra ministre ye a kɛra directeur ye a kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko i bɔra ministre la ou bien i bɔra directeur la k'a fɔ ko ni vérification bɛ yen k'i tɛ ɲininka o tɛ fan kelen fɛ
donc c'est fin fila de don i ye mun kɛ i bɛ se ka ɲininka o la k'a sɔrɔ i tɛ yen o n'a ɲɔgɔnna caman i t'a sɔrɔ dɔw bɛ kuma bɛɛ cɛ sariya b'u wele k'u ɲininka k'u to nin baara in na nin wagati in na ka bɔ nin wagati in na ka na nin wagati in na ni action in bɛ yen bon a kɛra cogo di au moins u ka se k'a ɲɛfɔ donc partout fana ta bɛ ten donc c'est vrai que an tulo bɛ fɛn caman na mais n bɛ mun fɔ nin baara in cɛ sariya ka cɛ baara don sariya ka baara gouvernement tɛ se ka a da don o la donc mais n bɛ mun ɲini les anciens présidents cɛ parti kɔrɔ ɲɛmɔgɔw ma u ka u jija parce que n bɛ sariya dɔn fɛn mun ye nin commentaire sugu i bɛ baara gɛlɛya i yɛrɛ bolo c'est comme n'i yɛrɛ bɛ ka a fɔ sisan k'i bɛ sariya ɲɛfɔ cɛ sariya magabagaw yɛrɛ a ka ca a tɛ wolo foyi la ni gɛlɛya tɛ. a komi jabala t'u la tuguni sièges dira u tigiw ma yɔrɔw datugura an taara ci wɛrɛw la olu bɛ ka ɲini. mais o misali kelen de d'i ma o n'i mana dɔ ta mɔgɔ min kɛra directeur ye ka bɔ de 2015 à 2020 a tigi tɛ directeur ya la bilen i t'a sɔrɔ a tigi yɛrɛ bɛ baara wɛrɛ la ou bien a tigi bɛ retraite la mais i bɛ se ka wele k'i ɲininka k'a fɔ i ka wagati kɔnɔna la i ye nin kɛ i ye nin kɛ a ko kɛra cogo di a tɛ ɲɔgɔn fan fɛ hali ni siège t'i bolo i ye baara fɛn fɛn kɛ sariya bɛ se k'i ɲininka i dalakan na. n'i ko parti i bɛ kalata ko fɔ Kasum. tiɲɛ don premier ministre hakili b'a la don la e yɛrɛ y'anw wele o y'a sɔrɔ i bɛ administration territoriale la ko a bɛna kalata bɔ a dɔgɔkɔrɔ dɔɔni sisan an y'a ye k'a fɔ san 5 dira o kɔrɔ sa Mali kɔni ni kalata fo n'Ala ye sijan di maa min ma sa dɛ. Merci ka ɲininkali faamuya ka k'an bɔra ka kuma multipartisme kan multipartisme bɛ an ka jamana sariya sunba kɔnɔna la bon kalata fana bɛ sariya an ka jamana sariya sunba kɔnɔna la donc wajibi de don cogoya foyi t'a la kalata bɛ kɛ wajibi don n'a jateminɛ kalata organisation a yɛrɛ daminɛra mais mɔgɔw de tɛ k'a jateminɛ parce que an ka politique mɔgɔw fɔlɔ u ka laɲini dɔ kun ye ni élection présidentielle ta donc président Kalafili o tour fila ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔgɔkun 2 de tun bɛ yen mɔgɔw yɛrɛ ka laɲini kɛra ka dɔ fara o dɔgɔkun kan sisan a kɛra dɔgɔkun 3 ye mais o jaabi bɛ an ka jamana constitution kura de kɔnɔna la o de kɔnɔna la sɛbɛnnen don k'a fɔ dɔgɔkun 3 bɛ don tour 2 ni ɲɔgɔn cɛ a filanan o ye EJ yɛrɛ créeli a n'a sigilen sen kan autorité indépendante de gestion des élections bɛɛ b'a jira k'a fɔ vraiment cɛsirilen don kalata fan fɛ mais n tɛ nugu la camancɛ fanga gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔna la tubabukan na a bɛ fɔ an tɛ fɔ an ye adamadenw de i bɛ se ka fɛn dɔ miiri wagati dɔ la mais gɛlɛya min bɛ bɔ a kɔnɔna la o fana ye ko wɛrɛ ye comme on dit en français l'homme propose Dieu dispose adamaden i bɛ fɛn dɔ laɲini ani Ala ka latigɛ jɛ kelen tɛ an b'a daminɛ tuma min na n bɛ na ni taamasiyɛn dɔ ye mɔgɔw yɛrɛ k'a faamuya élection référendaire bannen donc constitution kura adoptelen an ye kuma daminɛ ni parti politiques ye donc juillet 2023 septembre kalo 2023 la an bɛ bari mun na k'a fɔ les groupes armés minnu kɛlen don k'u bolo nɔ bila accord d'Alger la olu wulila ka don terrorisme kɔnɔna la u ye bateau attaqué bateau attaquélen kɔ u tilala ka kan wɛrɛw attaqué o nana wolo mun na bɛɛ y'o ye n'o kɛra armée yɛrɛ ka wulikajɔ ye mun y'a to armée sera ka région fan tɔ bɛɛ occupé ni Kidali yɛrɛ b'o la o tɛmɛlen kɔ wagati wɛrɛ nana 2024 kɔnɔna an ye dialogue intermalien an y'o daminɛ k'an sigi ka kuma bon parti suspendant activité politique jɔlen o ye pour que dialogue bɛ se ka kɛ cɛ basigi ni hɛrɛ kɔnɔna la au juillet san 2024 activité politique olu ka baara ɲɔngirili o wulila mais an bɛ bari mun na juillet kalo cɛ laban terrorisme taara an ka mɔgɔw attaqué cɛ Tenza Waten
o attaque senfɛ je crois que bɛɛ y'a mɛn k'a fɔ ukrainien yɛrɛ mun dogo olu yɛrɛ ko k'olu sen b'a la maabaw yɛrɛ ɲininka mun bɛ mali ni ukraine se ɲɔgɔn ma an tɛ ukraine fan dɔn u t'an fan dɔn an yɛrɛ y'a ɲininka mɛ m'u dan don an ka ko la donc o fana nana gɛlɛya wɛrɛ ye an nana b'o la je crois que an ma dogo mɔgɔ si la cɛ ɲinan yɛrɛ sa mars ni avril daminɛ algériens fana ye armée de l'air an ka armée drone ko o tiɲɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la o de ye bingani ye o bɛ a jira k'a fɔ k'an k'an sigi k'an miiri kalata organiseli jɔn de tɛ fɛ a ka kɛ gouvernement kɔni tɛ chaque fois que gouvernement bɛ kuma daminɛ ni politique ɲɛmɔgɔ ye i bɛ taa sɔrɔ aw yɛrɛ ma sigi ni mun ye lakanabaliya fan fɛ o ko de bɛna kɛ donc an yɛrɛ ka jateminɛ ye mun ye mɔgɔ minnu tɛ fɛ kalata ka organiser mɔgɔ wɛrɛw tɛ o ye terrorisme ani jamana minnu bɛ ka olu u jukɔrɔma tinti ka se k'an ka jamana bila dingɛ kɔnɔna la mais mun ye cɛ mali yɛrɛ fanfɛla ye n bɛ vraiment jamanadenw hakilila tigɛ k'a f'u ye kalata organiser an t'a kɛla mɔgɔ wɛrɛ kama an b'a kɛla an de kama an de t'an ka jamana ye n y'a fɔ cogo min na jamana sariya sunba de kɔnɔna la kelen don k'a fɔ ko kalata kan ka organiser n'a ye charte de la transition cɛ transition yɛrɛ cɛ gafe i bɛ taa sɔrɔ o yɛrɛ kɔnɔna la kalata organiseli o ye transition ka cɛ baara dɔ ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka gafe kɔnɔna la n'o ye a ka lettre de cadrage ye o point laban o fana kɔnɔna la a kɛlen don k'a fɔ k'u ka kalata c'est que ka baara kɛ baara min bɛ se k'a to kalata bɛ se ka organiser basigi kɔnɔna la donc hali bi an bɛ o baara de kan parce que a ka kan an ka jamanadenw hakilina jigin fɛn fila la n'i ko ko kalata an ka jamana kɔnɔ a ma mɛn san cɛmancɛ fanga ka daminɛ kɛlɛ min bɔra cɛ kalata la o de nana ni transition ye a fan dɔ fɛ a filanan an ka politiki mɔgɔ dɔ bɛ yen ala ka hinɛ a la cɛ Sumala Sise o cɛ terroriste enlevé ka to cɛ kalata fana cɛ campagne na donc o b'a yira k'a fɔ kalata kan ka organiser basigi kɔnɔna la a kan ka organiser kɛlɛya kɔnɔna la a kan ka organiser vraiment k'a sɔrɔ jamanadenw bɛɛ bɛ donna da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ donc vraiment cogoya foyi t'a la mais i ye san 5 min fɔ n'o bɛ charte de la transition kɔnɔna la san 5 o ye dan ye mais a sɛbɛnnen don fana k'a fɔ ni nin wagati ni baara min bɛ sen na n'o bɛɛ sera ka don ba la mun b'a to kalata bɛ se ka organiser hɛrɛ kɔnɔna la basigi kɔnɔna la a ka ca ala fɛ vraiment an bɛ bɔ san 5 la kalata bɛ se ka organiser dɔ bɛ se ka bɔ o san 5 in kɔnɔna la pour que an ka se ka kalata organiser. ayiwa minisiri ɲɛma tɔn a bɛ fɔ min ma ko association ani kɛnyɛrɛye cakɛdaw n'a bɛ fɔ min ma ko ONG ka ca an ka jamana kɔnɔ fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo k'u ka baaraw kɔlɔsi u kana bɔ hakɛ kɔnɔ. an tɛ ye mun fɔ c'est vrai que tɔn ni association ka ca an ka jamana kɔnɔ mais a ca o tɛ basi kosɛbɛ mais maliyɛnw yɛrɛ ka jateminɛ kɛra mun ye lakanabaliya in kɔnɔna la o ye tɔn dɔw bɛ yen parce que tɔn dɔw an ka tiɲɛ fɔ dɔw bɛ yen minnu ka baara jɛlen don fiɲɛ foyi t'a la mais dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu ka musakaw mɔgɔw bɛ tɛmɛ u fɛ ka musaka d'u ma musaka minnu bɛ taa di cɛ terrorisiw ma o de kɛra jateminɛ yɛrɛ ye. Je crois que dialogue intermalien cɛ sen fɛ maliyɛnw yɛrɛ y'a ɲini k'a fɔ vraiment an ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka tɔn ni association ka se ka u jateminɛ kosɛbɛ mais sani maliyɛnw ta fɔlen kɔfɛ a ka kan an bɛ hakilina jigin kɛ k'a fɔ a ma mɛn États-Unis administration minnu yɛrɛ bɛ yen sisan olu yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'u ka jamana musakaw a fan dɔ ɲɛsinna ka terrorisme financer diɲɛlatigɛ kɔnɔna la donc u bɛ k'a jira k'a fɔ association ani ONG u kan ka jateminɛ an ye baarakɛcogo dɔw bila sen na mun b'a to association ni ONG minnu bɛ dɛmɛ sɔrɔ ka musaka sɔrɔ ka bɔ kɔfɛ sani u ka musaka ye sani a ka d'u ma u ka bataki ci administration territoriale la ka autorisation ɲini que mun u yamaruya ka se ka o wari in sɔrɔ mais baara min don gɛlɛya b'a la kosɛbɛ parce que n'i ko k'i bɛ a baara kɛ fo mɔgɔ ka k'i bolo minnu bɛ se ka association u ka wariko ka se k'o jateminɛ vraiment hali bi an nimisi ma wasa kosɛbɛ vraiment association u ka surveillance la mais baara bɛ sen na mun b'a to vraiment an bɛna se ka an hakilinaw
ko o ɲɛfɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ n'a sɔnn'o ma vraiment ka se ka mesure kuraw ta mun b'a to association ni ONG bɛ se ka suivre kosɛbɛ. Nafa saba b'a la. A nafa fɔlɔ u ka musakaw ka se ka o jateminɛ. A nafa filanan u bɛ nalen ni ŋaɲa mun ye u bɛ na baara mun don jamana kɔnɔna la ka jateminɛ k'a fɔ est ce que walima o baara in ani jamana yɛrɛ ka cɛ laɲiniw bɛ taa ni ɲɔgɔn ye parce que jamana ka laɲiniw u bɛ taa cɛ gouvernement ka plan d'action a b'o kɔnɔna la ani jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka l'aide du cadrage donc u bɛ ka jateminɛ k'a fɔ est ce que u bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. A sabanan u ye baara mun fɔ k'u bɛ a kɛ est ce que a baara nafa yera la wa est ce que a nafa sera cɛ population ma donc vraiment fo an ka fɛɛrɛ kura tigɛ mun b'a to vraiment o saba an bɛ se ka olu jateminɛ ka nɔ b'olu la kosɛbɛ. Premier ministre nin waati in na Nagakɔrɔ mara a ko gɛlɛyalen don maire yɛrɛ tɛ sunɔgɔ tuguni mercredi o mercredi u bɛ conseil des ministres de lajɛ n'o y'a sɔrɔ délégation spécialement bila ka t'u ka yɔrɔ la mun n'a tɛ kɛ Mali fan bɛɛ siɲɛ kelen. Parce que ye mun fɔ ka kan ka hakilinajigin kɛ k'a fɔ délégation spéciale yɛrɛ tun tɛ an ka jamana kɔnɔ bilen parce que mun bɛ yen o tun ye autorité fɔlɔ délégation spéciale tun bɛ yen après an bɔr'o la an nana autorité intérimaire la mun nana ni autorité intérimaire o ye accord d'Alger n'a a ko ninnu ye vraiment komi an bɔr'o kɔnɔ donc an yɛrɛ autorité intérimaire ko jɔ ka segin ka na an bɛ mun dɔn kɔrɔlen n'o ye délégation spéciale ye. I y'a fɔ cogo min na tiɲɛ don c'est vrai que maire ka mandat banna maintenant mais an ye laɲini kɛ jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka miiriya kɔnɔna la mun b'a to vraiment cɛmancɛ fanga tɛ se ka na janya fo k'a dama tɛmɛ ka se ka maire ka mandat ka dɔ fara a kan mais n'i ko k'i bɛ dɔ fara o kan f'i ka tɛmɛ CNT fɛ donc dɔ farala maire ka mandat kan fo kalata kura wɛrɛ gɛlɛya min b'a la kasi nin tɛ n dogo i la parce que mun b'an fɛ 816 communes n'i ko k'i ka mɔgɔ 7 ɲini o commune bɛɛ la i yɛrɛ k'a jate bɔ o ye ba caman ye taa fo 5000 ni kɔ la 5000 ni kɔ f'i ka mɔgɔ sɔrɔ minnu bɛ maire ka baara cɛkabolo a kɛcogo minnu b'o faamuya mais f'i ka mɔgɔ fana sɔrɔ maintenant mɔgɔ minnu b'u yɛrɛ kalama mɔgɔ minnu tɛ se ka na don tiɲɛni na ani mɔgɔ minnu fana bɛ se ka jamanadenw ka u ka laɲini ka se k'o sabati donc vraiment a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ mais miiri b'a la cɛ CNT la an fɔ CNT mɔgɔw ye k'a fɔ ko maire ka mandat prorogé o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an bɛna sigi k'u lajɛ k'a fɔ ko tiɲɛni bɛ kɛ ko fɛn tɛ kɛ o tɛ cogo si la ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka miirina ye mun ye mara bɛ se ka hali bi ka sinsin cogo min na maire ka fan fɛ ka se ka dɔ fara o kan o de b'a to n'a ye jateminɛ k'a fɔ ko miiri mun na baara tɛ kɛla ka ɲɛ ou bien k'a fɔ ko audit bɔra yen ou bien contrôle bɔra yen k'a fɔ ko faute b'a kɔnɔna la vraiment gouvernement b'a ka responsabilité ta k'a ci mais yɔrɔ dɔ bɛ i t'a sɔrɔ a cira hali bi délégation spéciale ma sigi mais hali ni délégation spéciale ma sigi i bɛ t'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen mun bɛ cɛ suganti nommé administration fɛ mais o mɔgɔ kelen mun ka baara ye ka se ka baara minnu bɛ yen ka se k'o kɛ mun b'a to mairie ka baara tɛna jɔ sani an ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka délégation spéciale ka se ka mɔgɔ sɔrɔ k'o sigi parce que n tɛ dogo la i b'a jateminɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 7 cɛ sɔrɔli ko fiɲɛ tɛ minnu ka baara la a ko ma nɔgɔn a ka gɛlɛn kosɛbɛ mais an b'a kan dɔɔni. An ɲɛ bɛ fɛn kura wɛrɛ la tuguni dɛ an ka commune tɔgɔ bɛ ka wele ko arrondissement ko sous-préfet fana bɛna taa sigi o tuma olu ni maire bɛ baara kɛ cogo di ka fara Bamakɔ yɛrɛ gouverneur kan. Parce que i ye mun fɔ n y'a jateminɛ cɛ Bamako yɛrɛ gɛlɛya fanba o kun lielen bɛ nin na parce que n'i taara an ka région kɔnɔna la i bɛ taa sɔrɔ gouverneur bɛ yen préfet bɛ yen sous-préfet bɛ yen bon Bamako mun yɛrɛ ye cɛ capitale ye population bɛ taa fɔ 4 millions i bɛ taa sɔrɔ gouverneur kelen a n'a ka cabinet u tɛ se ka baara kɛ cogo si la o région minnu jama ka dɔgɔ i bɛ taa sɔrɔ gouverneur bɛ yen préfet bɛ yen sous-préfet bɛ yen mais Bamako yɛrɛ mun ye capitale ye 4 millions i bɛ taa sɔrɔ gouverneur kelen a n'a ka cabinet o tɛ se ka baara kɛ cogo si la o b'a jira k'a fɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen n'an ma cɛ farati parce que préfet ni sous-préfet ka baara ye mun ye ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ko maire ani population tɔw u bɛ ka sariya bato ka ɲɛ donc ça veut dire que yɔrɔ dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ tiɲɛni caman kɛra fɛn wɛrɛ tɛ parce que tiɲɛni min kɛra i bɛ taa sɔrɔ gouverneur t'a kalama
parce que mɔgɔ tɛ yen mun bɛ se ka cɛ sariya bɛ se ka bato cogo min na ka se ka o sabati o y'a nafa fɔlɔ ye a nafa filanan Bamako ni a gɛlɛya b'a la comme ni Bamako en réalité cɛ san sariyaw ka falen c'est comme ni Bamako ye collectivité 7 de ye wa collectivité 7 a bɛn'a ka baara kɛcogo wa u tɛ sigi ka kuma a dun bɛɛ ye dugu kelen de kɔnɔna ye parce que n'i mana mairie ta n'i ye commune ta commune 1 commune 2 commune 3 commune 4 commune 5 commune 6 bɛɛ n'i ka budget bɛɛ n'i ka baara kɛcogo bɛɛ n'i ka plan i b'o fara kan mairie du district o fana ye a damafɛn dɔ ye wa foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ a dun bɛɛ ye population kelen na an bɛɛ bɛ jamana kelen de kɔnɔ donc i yɛrɛ ko o gɛlɛya jateminɛ donc Bamako tɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo si la o de bɛ na ni ɲagami ye parce que a bɛɛ bɛ dugu kelen kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ commune mɔgɔ olu ka miirina ye commune 2 ta olu ka miirina ye commune 3 ta bɛɛ n'i ka miirina mais bi min na Ala barika la sariya falen ni kalata kan ka organiser siɲɛ wɛrɛ o tɛna kɛ Bamako bilen k'a fɔ ko commune 7 Bamako yɛrɛ bɛna kɛ commune 1 ani maire 1 mais yɔrɔ min na arrondissement i bɛ taa sɔrɔ maire bɛ se ka mɔgɔ sugandi mun b'a a bɛ mɔgɔ mun bila baara la o bilatɔ baara la i t'a sɔrɔ préfet fana bɛ kɛrɛfɛ mun fana b'o ka baara jateminɛ mun b'a to sariya bɛ se ka boli ka ɲɛ parce que an ka région kɔnɔna la o de bɛ yen n'i bɛ taa sɔrɔ préfet bɛ yɔrɔ min na o ye arrondissement ye mais arrondissement fana fanfɛ i bɛ taa sɔrɔ maire bɛ yen ou bien commune bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sous préfet fana bɛ yen donc mais bɛɛ n'i ka baara. ayiwa minisiri ɲɛma mara taabolo kelen hukumu kɔnɔ dugutigiya lakodɔnna k'a laban ka ko ɲɛnabɔ fanga dɔw fana di u ma o bɛ se ka da se o fanga ni fanga dancɛw ma wa. ni ko dugutigiw vraiment an bɛ foli bila ka ɲɛsin u ma parce que u jɔyɔrɔ an ka jamana in kɔnɔna la a ka bon kosɛbɛ cɛmancɛ fanga daminɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka miirina kɛra mun ye an ka kan yɛrɛ n'i ko Mali la ko an ka kan yɛrɛ a tɛ taa an ka ladalatigiw ni an ka dugutigiw a tɛ to olu kɔ o de kokumu kɔnɔna la a daminɛra fɔlɔ ka makɔrɔn d'u ma ni ka sɛbɛn d'u ma mun b'a to Ala barika la n'u taara ɲɛnajɛkɛyɔrɔw la u bɛ cérémonie na mun b'a to u bɛ se ka dɔn ka bɔ mɔgɔ tɔw la o tɛmɛnen kɔ don kɛrɛnkɛrɛnnenya ka ɲɛsin u ma mun b'a to mɔgɔw hakili bɛ se ka lajigin u jɔyɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la an ka sariya sunba fana kɔnɔna la depuis an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an ka gafe constitution kura kɔnɔna la vraiment o jɔyɔrɔ dɔɔnin bɛ o kɔnɔna la mais baara min don a baara bɛ sen na n'i mana o ta i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ administration territoriale la dɔw fana bɛ yen minnu ka baara ye culture ye par exemple n'i ko village fraction ani quartier i bɛ taa sɔrɔ olu lelen bɛ administration territoriale la mais dɔw fana bɛ yen n'o an ka ladalatigiw ye u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ mais u ka baara tɛ i n'a fɔ dugutigiw ka baara ye mun ye mais a baara bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa a ɲɔgɔn dafa o mun ye hali bi jamana bɛ se ka basigi cogo min na bɛɛ ni kelenya o bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na donc baara bɛ sen na sariyaw bɛ talen vraiment hali bi u ka baara bɛ se ka don ba la cogo min na hali bi dɔ bɛ se ka fara u jɔyɔrɔ kan cogo min na. minisiri ɲɛma mara cakɛdaw kɔmasegili jamana kɔnɔ jamanadenw mago ɲɛ cakɛdaw o baara bɛ hakɛ jumɛn na sisan. a baara bɛ sen na baara ma deli ka jɔ je crois que a daminɛra san min na an ka jamana kɔnɔna la n'o décentralisation ye mais an ye jateminɛ min kɛ an bɛ décentralisation sugu min ɲini mara ka segin so o ye ka décentralisation mun nafa bɛ se jamanadenw ma mais a tɛ taa ka se ka administrateur civil ka se k'olu ka baara don cɛ ba la parce que o ye ɲɔgɔn dafa de ye je crois que tiɲɛni caman kɛra parce que caman bɔra kosɛbɛ représentant de l'État cɛ fanga la parce que olu ka baara ye jateminɛ n bɛ misali dɔ ta cɛ fɔlɔ représentant de l'État ka baara kun ye n'an b'a wele ko contrôle a priori c'est que sani maires olu ka décision dɔ ta u kan ka décision mun ta u bɛ a di représentant de l'État ma fɔlɔ a k'a jateminɛ n'o y'a sɔrɔ fiɲɛ t'a la ni fiɲɛ t'a la o bɛ sɔrɔ ka sira d'a ma pour k'a ka bɔ bon fɛn caman bɛ yen o nana gosi représentant de l'État la k'o bɛɛ di maires ma bon
représentant de l'État ka bara ka o kɛ sisan contrôle a posteriori et que bara kɛlen ni bara kɛra kuma min na ni représentant de l'État jateminɛ k'a fɔ ko fiɲɛ b'a la cogoya foyi t'a la bilen tiɲɛni kɛra ka ban bon o de la n'a ye tiɲɛni jateminɛ ale bɛ se ka mun kɛ dɔrɔn ka dossier ta k'a di les tribunaux administratifs mais o b'a sɔrɔ tiɲɛni kɛra ka ban bon tiɲɛni n'a a kɔlɔlɔ mais quoique sariya bayɛlɛmana mun b'a to an bɛ se ka cɛmancɛ ɲini u fila ka jɛ la maire nafa bɛ yen vraiment maire caman bɛ yen mun bɛ baara kɛla kosɛbɛ mais administrateur civil représentant de l'État olu fana nafa bɛ yen donc an bɛ o cogoya de la a gɛlɛya filanan lakanabaliya kama parce que n'i ko ko mara ka segin so o kɔrɔ ko maire kan ka fɛn fɛn taxi ka se ka o fara ɲɔgɔn kan mais yɔrɔ caman bɛ yen vraiment a ka gɛlɛn kosɛbɛ o baara ka se ka kɛ mais hali o la je crois que jamana y'a cɛsiri san o san jamana bɛ dɛmɛ di ka ɲɛsin commune bɛɛ ma vraiment a da dɔnnen don mais vraiment commune bɛɛ n'a ta a da bɛ varier population b'o la fɛn caman b'o la pour que ka se ka u dɛmɛ ka maire dɛmɛ u ka baara la donc vraiment a baara ma deli ka jɔ a baara bɛ sen na. min ye jamana cakɛdaw ye a bɛ fɔ olu ma ko service technique olu la comment segin ka taa mara yɔrɔw la an ka jamana kɔnɔ. n ye mun fɔ fɛn b'a la kosɛbɛ je crois que n ye mun kɛra Masina o de b'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya b'a la parce que an balimakɛ mun fatura Ablaye Kɛnta ale tun bɛ baara kɛ CSCOM kɔnɔ wa a kelen de tun bɛ yen a kelen tun bɛ yen ka a kun kɛ lakanabaliya ye mais bi min na Ala barika la service technique ka segin ani administration o bɛɛ bɛ gouvernement ka plan d'action kɔnɔna la mais baara mun don a baara bɛ kɛ ani armée de bɛ a baara kɛra ka ɲɛ parce que ni armée y'a ka baara kɛ ka se ka terroristes gɛn a ka ca Ala fɛ vraiment an bɛ fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ mun b'a to administration ni service sociaux de base bɛ se ka segin pour que ka population nafa. Ayiwa minisiri ɲɛma o kunnafoni an y'olu faamu an y'a fɔ ten ko I ye minisiri ɲɛma ye mara minisiri ye ani gouvernement ka kuma lasela o kɔrɔ fugula saba ɲɔgɔnna bɛ I kun na nin ye fugula fɔlɔ kunkanko kumaw ye an bɛ taa fugula filanan na ni o ye minisiri ɲɛmaya ta ye nka yann'o cɛ I ka minisiri ɲɛmaya kɔnɔ baara minnu kɛra minisiri ɲɛmayaso la an bɛ fɔlɔ ka o jaw lajɛ baara fanbaw olu ye baara kelenw ye Mamari Kone fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɛnɛ kan. Général de division Abdoulaye Maïga Dille kun do minisiri ɲɛmaya la sabu a ye minisiri ɲɛma nɔna bila kalo damadɔ kɔnɔ jamana ɲɛma y'a ka danaya da ka novembre kalo tile 21 san 2024 k'a kɛ minisiri ɲɛma ye a ka gouvernement ka baara bolodalenw n'u do gouvernement ka baara minnu sigilen do jamana ɲɛma ye lettre min ci a ka gouvernement ma n'a bɛ fɔ a ma ko lettre de cadrage o dakunba 8 kan ka kɛɲɛ ni nin dakunba 8 ye minisiri ɲɛma ye a ka san 2025 ni 26 baara bolodalenw jira CNT la ni o kɛra mɛkalo tile 16 san 2025 ni a sigi ka kumaw kɛra mɛkalo tile 19 san 2025 minisiri ɲɛma ye a ka baaraw bila ɲɛtaa sira minnu sɔrɔla olu bɛ se ka to senna cogo min o de hukumu kɔnɔna na musaka min bɛ bila a ka bolo kan ni y'o sigi 3 o 3 ye 2 a y'o fara furanjɛla fanga ɲɛma ta ka ɲɛsin dɛmɛ ma jamanadenw ye ka kɛɲɛ ni dakunba teli minnu bɛ jamana kɔnɔ minisiri ɲɛma ye baara fɛn o fɛn daminɛ a y'a bɛɛ kɛ teliya la kabini jamana ɲɛma y'a ka danaya da kan k'a kɛ minisiri ɲɛma ye général de division Abdoulaye Maïga wulikajɔ daminɛ o yɔrɔnin bɛɛ k'a bolo don baaraw la o de hukumu kɔnɔna na kabini novembre kalo tile 28 san 2024 sɔgɔmada joona 7 heures tɛmɛnen ni sanga 30 ye minisiri ɲɛma taara énergie ɲɛmayaso la ka taa ani o ɲɛmaw ka jɛ ka kuma gɛlɛya minnu bɛ u ka fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ olu la dɔgɔkun kelen o kɔfɛ dɔ farala malidenw ka kuran sɔrɔta hakɛ ka sunkalo kɔnɔ o waati kelen na minisiri ɲɛma ye wulikajɔ caya ani maa caman ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya jamana kɔnɔna na wulikajɔ dɔ ye a se alisilamɛw ka tɔnba jabala la ni o ye Haut Conseil islamique ye ani chrétienw ka yɔrɔw la ka daminɛ fɔlɔ église catholique la ani église protestante fo ka taa se Bamako tutigɛbaw ma ka kɛɲɛ ni basigi sabatili ye jamana kɔnɔ minisiri ɲɛma ka wulikajɔw kɛra sababu ye kɔkɔrɔdon jɛkulu min bɛ yen ni o ye SINABEF ye ka fu siri olu ka wulikajɔ dan na n'o ye u ka grève ye
ministre ɲɛma ye lajɛw sigi sen kan ni o ye ani chambre de commerce et d'industrie du Mali bɛ lajɛ minnu kɛ o lajɛ kɛra laada ye o bɛɛ tɛmɛnen kɔ kɔkɔrɔdon jɛkulu minnu bɛ yen ni o ye central syndicalu ye ministre ɲɛma wulila ka taa ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen jabala kan ani u ka kuma ka ɲɛsin basigi sabatili la jamana kɔnɔ fo ka se politiki tɔnw ma ani jɛrɛjɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen ni o ye société civile ye général de division Abdoulaye Maïga ka wulikajɔ dɔ fana ye a se cakɛda min ɲɛsinnen don kalatakow labɛnni ma ni o ye EJ ye hali bi o wulikajɔ kelen kɔnɔ a ye o kun cɛ ni jamana ka kolatigɛ cakɛdaw ni a bɛ fɔ a ma ko institution a taara ɲɛda olu bɛɛ lajɛlen kan ni ɲɔgɔnkunbɛn ninnu bɛɛ senfɛ ministre ɲɛma ye lamɛnni kɛ ani a y'a jira k'a fɔ baara ka kɛ ni cɛsiri ani teliya ye général de division Abdoulaye Maïga ka fara u kan jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ ani diɲɛ tɔnba wɛrɛ minnu ni o mɔgɔw bɛ Mali kɔnɔ ni o ye jamana jɛɲɔgɔnw ye minnu ɲɛsinnen don ɲɛtaa sabatili ma ani olu fana ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya min senfɛ ni a ye furanjɛla fanga taabolo a n'a ka laɲini jira u la o bɛɛ kɔfɛ ministre ɲɛma ye wulikajɔ kɛ tun ka taa jamanadenw sɛgɛrɛ u sigiyɔrɔw la o wulikajɔ dɔ ye a se Segu Marakakungo Ɲɔnɔ Ndebugu ani Joyila o taamaw senfɛ ministre ɲɛma ye yɔrɔ kura caman kurumokari k'a daminɛ farikolo ɲɛnajɛ yɔrɔw la ka fara o kan a ye ɲɛtaa sabatili baara caman don ni o ye projɛw ye o tɛmɛnen kɔ a ka taama senfɛ ka taa san dɔgɔkun min bɛ sigi ka ɲɛsin sigidaw lakanani ma n'a bɛ fɔ a ma ko 15 de l'environnement a ye o tako 26nan baaraw nu don min kuma se kun ye mana ni kɔlɔlɔ min bɛ se ka se an ka sigidaw ma o taama senfɛ dugutigiw ka dugutigi bulon a y'o birikiden fɔlɔ da ani jɔ fiyɛ min kan ka jɔ ni a sanganen don diɲɛ taabolo kuraw ma n'a bɛ fɔ a ma ko marché moderne san a ye o fana birikiden fɔlɔ da yan'a ka bɔ san dɔnko ni seko kɛnɛba min bɛ sigi ni a bɛ fɔ a ma ko sankɛmɔ a ye o siɲɛ 625nan baaraw nu don a ka bɔli fɔlɔ senfɛ ka taa jamana kɔkanna na général de division Abdoulaye Maïga ka taama ye a se Niger ni o kun ye teriya taama ye ani Burkina Faso ani Niger ministre ɲɛma min senfɛ ni u da sira ma AES jamana ɲɛmaw ye fɛɛrɛ minnu ta ka ɲɛsin AES kungilenna ani AES jamanaw ka ɲɛtaa sabatili ma olu waleyali bɛ dakun min na a ka taama dɔ fana ye a se Gana min ni a taara ni jamana ɲɛma ka ci ka ɲɛ ka taa se olu ka jamana ɲɛma kura ma a sigili hukumu kɔnɔna na général de division Abdoulaye Maïga ka taama dɔ fana ye a lase kɛnɛba min bɛ sigi ka ɲɛsin ɲɛtaa baaraw musaka bɔli ma o siɲɛ 4nan kɛnɛ ka Séville Espagne jamana kan ni o kɛra k'a daminɛ juin kalo tile 29 ka se juillet kalo tile 7 ma san 2025 a ka taama senfɛ ka taa Séville ministre ɲɛma kumana AES jamanaw bɛɛ tɔgɔ la min senfɛ fana ni a ye maaba caman bisimila k'a daminɛ Nations Unies ɲɛma min ni o ye Amina Mohamed ye ani o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ani jɛrɛjɛkulu min n'a bɛ fɔ a ma ko OCDE ale ɲɛma Nana Touré min y'a jira k'a fɔ ale ka dɛmɛ bɛ se Mali ma ka kɛɲɛ ni a ka ɲɛtaa sabatili baara bolodaliw ye kabi général de division Abdoulaye Maïga sigira ministre ɲɛmaya la kalo damadɔ kɔnɔ malidenw ye ministre ɲɛma ye min bɛ baara kɛ ni tilennenya ani tiɲɛ ye ani min ni a b'a ka baaraw kɛ ka ɲɛsin jamana ka ɲɛtaa sabatili ma jamanadenw lamɛnni ani baara kɛli ni tilennenya ye ayiwa ministre ɲɛma ni tun ye dakuruɲɛ damadɔ i ka baaraw foroba taabolo kan min labɛnna Mamari Kone fɛ nka Musa Jara ale de kumakan b'a la ka lase o bi an bila ɲininkali fɔlɔ la ministre ɲɛmaya hukumu kɔnɔ i ye i ka baara taabolo san kelen baara bolo dalen i o dantigɛli kɛ jama ye ni u b'o wele ko PAG cɛmancɛ fangabolo mɔgɔw ye jateminɛ ka jɛn ni a ye o baara bolo dalen ye mun n b'a dɔn a kɔnɔ ko ka ca nka i bɛ se ka a kumabaw ɲɛfɔ an ye n'o ye san kelen ye ani san 5 ko kuma min fana bɛ yen ni o ka kan ka waleya o ta bɛna kɛ cogo di. Merci. N b'a daminɛ k'a fɔ fɔlɔ c'est PAG plan d'action du gouvernement an bɛ kɛnɛ min kan o ye Mali kura taasira ye PAG fana gouvernement ka taasira ye san 2 2025 ani 2026 o taasira la fɛn wɛrɛ t'a kɔnɔ o ye jamana ɲɛmɔgɔ ka miirina a bɛ daminɛ n'o de fɔlɔ n'o kɛra les deux cadrages gafe mun di ni point 8 bɛ o kɔnɔna la i b'o point 8 i b'o fana kelen sɔrɔ PAG kɔnɔna la mais PAG kɔnɔna la ministère fɛn fɛn bɛ yen bɛɛ b'a jateminɛ k'a fɔ vraiment an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn tigɛ
pour que jamana ɲɛmɔgɔ ka miirina n'o bɛ se ka bɔ la cogo min na mun b'a to même an ka population an ka jamanadenw bɛ se ka lafiya o de bɛ péage kɔnɔna la baara kɛcogo a bɛ bɔ sira min fɛ musaka min bɛ don a la a n'a kan ka kɛ wagati min na ka bɛn wagati min ma donc san fila n y'a fɔ cogo min na 2025 ani 2026 mais a ka kan an ka foli bila ka ɲɛsin vraiment cɛ CNT mɔgɔw ma c'est que péage adopteli à l'unanimité c'est bonya don kosɛbɛ mais bonya min don a gɛlɛya fɔlɔ o ye an bɛ ala deli jigilatigɛ kana bɔ a la an se fɛn fɛn an b'o kɛ vraiment pour que jamanadenw bɛ se ka satisfait cogo min na ni CNT mɔgɔw yɛrɛ bɛ se ka satisfait cogo min na i y'a fɔ cogo min na san duuru mun nana ni péage u tɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo si la san duuru mun nana c'est que ni ye charte ta k'a jateminɛ san duuru cɛ fɔlen don mais a fɔlen don fana ala barika la ni fɛɛrɛ sera ka tigɛ mun b'a to kalata bɛ se ka labɛn kelenya kɔnɔna la lakana kɔnɔna la dɔ bɛ se ka bɔ san duuru la pour que kalata ka se ka organiser mais an b'an jija fɔlɔ san fila in na mun adoptera ni baara mun kɛra o kɔnɔna la ni mun bɔr'o la je crois que kuma kan ka lase yɔrɔ min na an bɛ kuma lase yen donc je crois que jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ jateminɛ kɛ k'a fɔ cɛ solution bɛ sɔrɔ a la donc u tɛ ɲɔgɔn tiɲɛ. Ayiwa ka baara bolodalen in kɔnɔ lakana ni lafasali jɔyɔrɔba b'a la Kasimu Tarawele. O ye tiɲɛ ye an delilen don a la k'a fɔ ko an ka jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔna na kabini san 2012 fo sisan nka kɔsa in na bingali min kɛra n'o kɛra juillet kalo tile fɔlɔ yɔrɔ 7 la ɲɔgɔn fɛ an y'a ye k'a fɔ sira min yɛrɛ bɛ Mali ni kan kosɛbɛ n'o ye ka bɔ Dakar ka na anw fɛ yan a n'an ka jagokɛlaw n'an ka baarakɛlaw bɛ yɔrɔ minnu na kosɛbɛ bingali in sera olu ma fɛɛrɛ bɛ ka ɲɛsin o ma wa kuma tɛ dugukolo ko baara min bɛ sen na sɔrɔdasiw bolo bi. A ka kan sani ka don o kuma la vraiment ka miirina jigin kɛ k'a fɔ an bɔra yɔrɔ min na an bɔra yɔrɔ min na 2012 an ye jamana fan min perdre a bɛ taa a jɔ fo kɛmɛ kɛmɛ sara la a bɛ taa fo 70 ɲɔgɔnna na o tun bɛ terrorisme bolo o tun b'a contrôler an nana bolo an nana se wagati la terrorisme yɛrɛ tun u kɔkɔ da cɛsirasiw kɔkɔ la mais ala barika la bi an bɔra o kɔnɔna la baara min bɛ sen na sisan parce que terrorisme bɛ cɛ yɔrɔ attaqué et que kumakan de bɛ a kɔnɔna la c'est que un message an bɛ ɲininkali kɛ k'a fɔ munna bi na en juillet 2025 munna terrorisme bɛ sisan de b'u ɲɛsinna i ye mun fɔ an ka siraw ma sira min b'a to jamanaden an bɛ se ka taa an ka minɛnw ta cɛ pɔriw la ou bien mun b'a to u b'u ɲɛsin usines ni fɛnw ma munna o y'a daminɛ bi munna ma nin kɛ en 2012 terrorisme ko la n'i m'a jateminɛ o bɛɛ de b'a kɔnɔna la parce que cɛ fɛn wɛrɛ tɛ nin bɛɛ ye fɛɛrɛ de ye fɛɛrɛ min b'a to jamanadenw bɛ se ka degun parce que n y'a fɔ cogo min na an y'a jateminɛ an bɔra dɔ la an bɛ taa don dɔ la dɔɔni dɔɔni mais gɛlɛya min don sécurité min don a bɛ ban dɔɔni dɔɔni yɔrɔ 7 attaqueli o bɛ se ka faamuya terrorisme fan fɛ parce que n'a jateminɛ sani cɛ Mali yɛrɛ ka kɛ 11 septembre kɛra yan États-Unis u ye Pentagone attaqué u ye les tours jumelles u y'o attaqué bon u tun bɛ fɛ k'u ɲɛsin Maison Blanche fana ma o don o États-Unis yɔrɔ 7 attaqueli o bɛ se ka faamuya mais a ka kan an ka foli bila ka ɲɛsin an ka sɔrɔdasiw ma o kɛra réaction de ye yɔrɔ attaqueli bɛ se ka yɔrɔ attaqué mais la réaction je crois que vraiment réaction mun kɛra o de kɛra réaction ɲuman ye je crois que population fana y'a faamuya k'a fɔ fɛn minnu b'a se ka mɔgɔw jatigɛ o yɛrɛ de ye terrorisme fɔlɔ ye sinon vraiment hali bi je crois que an jigi bɛ an ka sɔrɔdasiw kan k'a fɔ a ka ca ala fɛ n'an cɛsiri nka gɛlɛya min na an bɛ bɔ nin bɛɛ kɔnɔna la. Gɛlɛya mana kɛ cogo o cogo ani kɛlɛw sigikafɔ fana o jɔyɔrɔ bɛ a la o fɛɛrɛ dɔw bolodalen don aw bolo wa. n y'a fɔ cogo min na terrorisme y'a dama fɛn de ye i ko guerre mun b'a to jamana fila bɛ ɲɔgɔn na o laban ye sigikafɔ ye a b'aw bolonɔw bila et puis a bɛ tɛmɛ ko wɛrɛ fɛ terrorisme ye fɛn sugu min ye o ta tɛ kɛla ten kosɛbɛ
n'i ko ko sigi ka fɔ quoi que cɛ Mali la yan tuma bɛɛ wele bɛ bila la terrorisme ma a kɛra alimamuw ka wele a kɛra dugutigiw ka wele a kɛra kunnafonidilaw ka wele a kɛra mɔgɔ mɔgɔ ye quoi que mɔgɔ mɔgɔ bɛ se k'a da dɔ la k'a fɔ a ye nin dabila aw ka na an ka sigi a ka kuma bɛɛ b'i da dɔ la quoi que jamana ɲɛmɔgɔ de y'a fɔ charisi gafe di to a ma k'a fɔ ko dayɛlɛnnen don mais dayɛlɛnnen don condition fila b'a la a condition fɔlɔ n'i ye marifa bila k'i yɛrɛ di i n'a fɔ dɔw b'a kɛ la i kan ka traité cogo min na i bɛ traité ten k'a sɔrɔ basi ma bɔ a la i ni ma to a da fɛ a filanan k'a fɔ k'i bɛ mɔgɔ bila i ɲɛ ka na ko médiation an t'an to la bilen i yɛrɛ bɛ wuli ka na n'i ye mun kɛ i b'i yɛrɛ di sɔrɔsiw ma mais mankan ma bɔ a la o de ye an ka baara kɛcogo ni fan fɛ. Premier ministre Alizeri dun fasa jalen dɛ a ko f'ale ka kɛ médiateur ye aw ni jɛkulu marafatigiw ni ɲɔgɔn cɛ mun yɛrɛ bɛ Alizeri ko in na n'anw tɔw t'o dɔn. Ko i ka ɲininkali k'an yɛrɛ b'a ɲininka mun yɛrɛ b'a ko la parce que an yɛrɛ ma foyi faamuya parce que accord d'Alger quoi que i bɛ taa sɔrɔ Mali ka discours caman bɛ yen autorité malienne n'o ye Algériens fo k'u waleɲuman na u ye cɛsiri mun kɛ mais an bɔtɔ accord d'Alger n'a fɔ vraiment bi min na an tɛ accord d'Alger ko la bilen quoi que adamaden n'i nana k'i bɛ a tigi dɛmɛ n'a tɛmɛ a tigi yɛrɛ kuma vraiment karisa i ye mun kɛ i ni ce i ni baraji b'a nɔ la a ka ɲi ten maa yɛrɛ bɛ fɛɛrɛ wɛrɛ ɲini quoi que i kan ka jɔn ye maintenant n'i yɛrɛ bɔra o kɔfɛ k'a fɔ ko f'i ka kɛ médiateur ye i ma o tɛ an fɛla tɛ comment on dit an ma Algérie bila k'a fɔ an ka mɔgɔ vraiment comme on dit en français on est ni preneur ni demandeur an ma mɔgɔ ɲininka la an ko k'an tɛ médiation ko la an yɛrɛ bɛnna kan k'an sigi o ka o de kun kɛra dialogue intermalien a sigir'o de kan an yɛrɛ dama an ka sigi ka kuma an yɛrɛ maliyɛn dama cɛ maintenant n'i ko k'i bɛ na ka médiation kɛ parce que an ma foyi faamuya an yɛrɛ dabila bannen don parce que an y'a fɔ kan sugu bɛɛ la k'a fɔ vraiment an tɛ médiation ko la vraiment an yɛrɛ bɛ an jija an ka ko la donc vraiment je crois que an bɛ mun ɲini u fɛ vraiment u yɛrɛ k'u jija o ta la bɛɛ k'i jija i ta la. ayiwa minisiri ɲɛma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ nasiraw fɛ mali ni kɔkan jumɛn walima kɛrɛnkɛrɛnnenya jamana wɛrɛw AES jɛkulu sigira mali ni burukina ani niger o y'a sɔrɔ jɛkulu dɔ bɛ ka kɔrɔ ko libitako o jɛkulu in bɛ cogo di bi in na. vraiment jɛkulu min don an bɛ an yɛrɛ a kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ cɛ sabaw AES jamana ɲɛmɔgɔ sabaw u bɛɛ ka miirina ye kelen an ka jamana bɛ se ka k'an yɛrɛ ta ye cogo min na ka sɔrɔ mɔgɔ ma an don cɛ jɔnya la mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko AES sigira mɔgɔ kama AES ma sigi mɔgɔ kama vraiment ka kan an ka jamana ɲɛmɔgɔw cɛ saba k'u fo u ka cɛsiri la parce que n'i ye a jateminɛ septembre kalo tile 17 en 2023 charte de libitako groupement signelen o gafe kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ cɛ CEDEAO lakodɔn k'a fɔ vraiment u miirina b'o la mais CEDEAO ka jaabi kɛra mun ye cɛ décembre olu ka jaabi kɛra cɛ bisigiri ye olu ko non k'olu tɛ AES ko la bon cɛ kɛlɛ nacogo filɛ a filanan ni cɛ panafricanisme cɛ kanu mun tɛ quoique mali bɛ embargo la tuma min na anw kan ka bɔ CEDEAO la o kuma de la mais mali embargo kun burkina fana ye embargo ni sanction bɛ kun mɔgɔ si ma bɔ a la quoique gɛlɛya nana cogo min na u nana CEDEAO mɔgɔw kelen a ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ye fɛɛrɛ tigɛ k'a fɔ k'u bɛ taa bin Niger kan ni jamana wɛrɛw ka dɛmɛ jamana minnu yɛrɛ tɛ farafinna jamana ye bon an bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la nin ye a gɛlɛya a bɔra a fanba o kɛra Libi ye an bɛ san 10 an bɛ o gɛlɛya kɔnɔna la n'an sigi k'a fɔ k'u bɛ taa bin Niger kan ala kana cɛ janya Libi ta bɛ juguya ni Niger ta bɛ juguya ni Libi ta ye je crois que an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye décision mun ta depuis farafinna yɛrɛ cɛman ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye farafin jamana ɲɛmɔgɔw ka wuli k'a fɔ n'aw sera jamana wɛrɛ ma o kɔrɔ kan n'anw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn na bon vraiment ka kan an ka cɛ foli bila vraiment hali bi u ka cɛsiri la donc AES a daminɛna ni sarasi ko ye ka bɔ septembre la ka na fo décembre baara caman kɛra a kɔnɔna la je crois que an ka armée bɛ baara la cɛ ɲɔgɔn fɛ je crois que cɛ terrorisme o bɛ kɛlɛla ka ɲɛ
mais an ka jamana ɲɛmɔgɔ nana miirina jigin hakilina jigin kɛ k'a fɔ n'an ko k'an bɛ dan lakanabaliya kɛlɛli dɔrɔn ma mun b'a to population bɛ se ka lafiya a tɛna se ka sira sɔrɔ o de nana ni confédération ye n'o traité signera Niger le 6 juillet 2024 donc signé fɛn wɛrɛ nana fara a kan n'o ye cɛ diplomatie fanfɛla ye ani cɛ jamana yɛrɛ a musakaw a n'a développement mun b'a to an ka jamanaw saba bɛ se ka bɔ ɲɔgɔn na parce que bɛɛ de bɛ se ka fara maintenant sɔrɔdasiw ka baara kan mun b'a to vraiment AEC jamana o bɛ se ka k'an ta ye mun b'a to an bɛ fanga mun ɲinina k'o di AES ma an bɛ se ka o fanga sɔrɔ donc baara bɛ sen na fɛn caman kɛra bi min na AES ala barikara a logo bɛ yen a drapeau bɛ yen a hymne bɛ yen bon musaka fana fan fɛ a banque d'investissement et de développement donc o créera agence kura dɔ fana créera n'o ye agence de l'Itako Gourma o ba yɛlɛmana k'a kɛ agence d'exécution des projets donc baara caman bɛ sen na hali bi vraiment AES kɔnɔna la bon ɲɛnajɛ fana fan fɛ je crois que an ka ministre de la jeunesse olu fana cɛsirilen don mun b'a to AES sifilakaw hali bi u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que vraiment AES bɛ se ka don baara cogo min na. ayiwa ko n'i y'a kɛ mali la k'a b'a k'i la k'an t'an sigi ka maa kɔnɔ tuguni dɔgɔkun tɛmɛnen an y'a ye k'a fɔ UEMOA ye jɛrɛ kɛ ko da tanna ka bɔ AES jamanaw fɛ mali dun bɛ UEMOA la hali bi mun bɛ yen. Merci ye mun fɔ je crois que mun kɛra UEMOA la a ma bara n na parce que mun kɛra CEDEAO la je crois que n bɔra k'a ɲɛfɔ k'a fɔ vraiment AES an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka miirina la AES ma deli ka kɛ i n'a fɔ anti CEDEAO parce que AES yɛrɛ gafe fɔlɔ kɔnɔna la n'a ta k'a jateminɛ k'a kalan i bɛ taa sɔrɔ CEDEAO tɔgɔ fɔlen b'a kɔnɔna la mais fɛn mun don nin bɛɛ bɛ parce que n'i ko ko yɛrɛma hɔrɔnya nin bɛɛ b'a kɔnɔna la je crois que sani UEMOA ta ka kɛ G5 ta kɛra je crois que au fana la o ban ka présidence di cɛ Mali ma pour le moment an bɛ nin wagati in na an bɛ se ka mun fɔ a kɛra cɛ Mali population a kɛra Niger ta a kɛra Burkina ta ye a kɛra farafinna jamana fɛn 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 bɛ kɛra bɛɛ k'i sigi ka jate minɛ parce que AES ɲɛmɔgɔw n'u mana décision fɛn fɛn ta a ka gɛlɛn i tɛ se ka sɔrɔ cogo si la k'a fɔ non ko an binna mɔgɔ kan pour le moment je crois que fɛn mun kɛra an bɛ a jate minɛ parce que ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw n'u kan ka décision ta don min na il faut pas que mɔgɔ ka bɔ k'a fɔ aw dusu bɔra ou bien aw kun man ka kɛ tan ou bien o n'a ɲɔgɔnna caman parce que an yɛrɛ b'o kuma dɔw mɛn na dɔw b'a fɔ n'aw kun man ka kɛ tan mais kuma n'a bɛ kɛlaw la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ si tɛ kuma bon ne ka kɛ jɔn kumara a bɛ ka kɛ yɔrɔ minnu yɛrɛ la i bɛ taa sɔrɔ bon bɛɛ sigilen bɛɛ ɲɛ b'a la mais je crois que mun kan ka kɛ a n'a kan ka kɛ wagati min na vraiment o kuma fɔta o da tɛ ne bolo je crois que o bɛ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ tigɛ n'u bɛnna mun ka kuma na o ye an m'an sigi k'o makɔnɔ. nin waati laban in na fana an b'a mɛn maa caman da ko mali ye jamana ye min b'a kelen na k'an ni maa si tɛ ɲɔgɔn fɛ an n'an teri jamana minnu ni jamana min b'an lamɛnna an n'u si man di a kow de bɛ cogo di bi. merci i bɛ o mun fɔ la je crois que o ye bisiki kuma ye parce que diplomatie fan fɛ je crois que yamaruya dilen tɛ jamana si ma k'a fɔ nin b'a kelen na ou bien nin t'a kelen na jamana diplomatie ye mun ye bɛɛ de b'i ka hakɛ bɛɛ de bɛ wuli k'i ta défend taa minnu ko mali b'a kelen na vraiment an ɲɛ t'o yɔrɔ la mali ma deli ka k'a kelen na mali tɛna k'a kelen na parce que bɛn b'a ni jamana minnu cɛ hali bi o baaraw bɛ sen na tuma bɛɛ bɛ se ka ye k'a fɔ ko an ni jamana ma sigi ka kuma coopération bɛ se ka don ba la cogo min na o kumaw bɛ yen bon mali bɛ cɛ jɛkulu minnu fana la o réunion fɛn fɛn bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ mali bɛ a jɔyɔrɔ fa la participer a la dugu dɔw fana bɛ yen bi min na cɛmancɛ fanga de kɔnɔna la mali ni o cɛ la o sera ka bɔ niveau normal la ka na niveau stratégique la niveau stratégique relations internationales o b'a sɔrɔ vraiment o kɔrɔ hali bi aw cɛ la vraiment dɔ farala kan kosɛbɛ donc minnu bɛ k'a fɔ ko mali b'a kelen na a bɛ faamuya parce que mɔgɔ minnu don u degela ka balo mali jeli la o dun wagati min na n y'a fɔ cogo min na wagati banna a fɔ k'an b'an sigi mɔgɔ kana k'a fɔ i bɛ da cogo min na ou bien i b'i sigi cogo min na o tɛ se ka kɛ cogo si la vraiment bi min na je crois que an yɛrɛ ye diɲɛ faamuya ten n'i ma wuli diɲɛ ye fɛn min ye n'i ma wuli k'i ka hakɛ défend n'i y'i sigi mɔgɔ si tɛna k'i nɔ la vraiment bɛɛ de b'i jija yɛrɛ donc an b'o sira de kan
an tɛ bi mɔgɔ kan mais ka fɔ fana k'an sigi k'i sigi ten mɔgɔw kana ka u kulonkɛ la cogo dɔ la vraiment o tɛna bɛn cogo si la quoique diɲɛ jamana bɛɛ bɛ ten mais a ka nɔgɔn ni mun tɛ bɛn ma kana fɔ k'i bɛna o kɛ mɔgɔ wɛrɛ la et que n'i ko k'i bɛ mun kɛ Mali la i yɛrɛ k'i sigi ka miiri est ce que a bɛ bɛn i yɛrɛ ma donc n'a tɛ bɛn i ma n'i nana n y'a kanna ni kɔlɔlɔ bɔra la i yɛrɛ laɲini mais n y'a fɔ cogo min na k'a fɔ k'an bɛna sigi ten k'a lajɛ o tɛna kɛ cogo si la i ko ale ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka jateminɛ o de ye jamana ɲɛmɔgɔ ka cɛ vision ye parce que n'i ko k'i ka k'i yɛrɛ ye bon nin bɛɛ de bɛ a kɔnɔna la c'est vrai que a tɛ taa gɛlɛya kɔ a tɛ taa cɛsiri kɔ mais a ka kan fana an k'a fɔ an ka jamanadenw ye k'a fɔ an tɛ bin mɔgɔ si kan AES ma dabɔ k'a fɔ k'an bɛ bin mɔgɔ kan a dabɔra de ka jamanadenw ka hakɛ ka se ka o défend ka se ka o don ba la o de ye diɲɛ jamana bɛɛ sigilen bɛ o de kan n y'a fɔ cogo min na n'i t'i ka hakɛ défend mɔgɔ bɛ na u b'u kulonkɛ la u ye i ka jamana don cɛ jɔnya la. Ayiwa minisiri ɲɛma sɔrɔ munumunu cogoya la baara caman kɛra juruko yɛrɛ nasira la an ka jamana kun kɔrɔtalen don nka jateminɛw la waati ma nɔgɔ mɔgɔw ma fɛɛrɛ jumɛn b'aw bolo walasa ka dɔ bɔ waati gɛlɛya la mɔgɔw kan. Merci i y'a fɔ cogo min na a ka kan fɔlɔ vraiment an bɛ foli bila ka ɲɛsin an ka jamana an ka jagokɛlaw ma secteur privé ani kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ma u ye cɛsiri mun kɛ jamana ko la an ma dogo mɔgɔ si la kɛrɛnkɛrɛnnenya na embargo kuma n'o gɛrɛn tɛ CEDEAO ni UEMOA ka gɛrɛn tɛ kuma ye ka cɛsiri de y'a to ala barika an sera ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la mais mun ye jamanadenw yɛrɛ ka tɔɔrɔ ye n y'a jateminɛ cɛ diɲɛ yɛrɛ ka gɛlɛn cɛ Mali yɛrɛ tɛ diɲɛ fan bɛɛ a ka gɛlɛn bi min na k'i bɛ taa diɲɛ jamana dɔ la ko gɛlɛya tɛ yɔrɔ min na gɛlɛya bɛ fan bɛɛ mais fɛn caman b'a kɔnɔna la o ye diɲɛ yɛrɛ cɛ jago kɛcogo ye et puis an bɛ diɲɛ mun kɔnɔ covid 19 o nana donc hali bi o kɔlɔlɔw bɛ sen na donc fɛn caman bɛ yen bon malheureusement u bɛ cɛ Mali la gosi cogo min na o ye dugu tɔw bɛ la gosi ten mais o bɛna ta an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka gafe kɔnɔna la le de cadrage a jɔsen sabanan ale de ko ka fɛɛrɛ kɛ jamanadenw ka tɔɔrɔ min b'u kan an'u ka laɲini ma bɛ se ka satisfait cogo min na donc o baara kɔnɔna la vraiment an ye jɛkulu sigi ani kɛnyɛrɛye baarakɛlaw secteur privé mun b'a to vraiment tɔɔrɔ min bɛ jamanadenw kan vraiment dɔ bɛ se ka b'u la cogo min na u mago bɛ fɛn mun na u bɛ se k'o sɔrɔ nɔgɔya la mais o jɛkulu fana kɔnɔna la ni secteur privé kalo an bɛ ɲɔgɔn ye siɲɛ kelen ka se ka o fɛɛrɛ ninnu ka jateminɛ baara mun kɛra a kɔnɔna la a fɛɛrɛ filanan o ye jamana yɛrɛ économie ka se ka dɔ fara sabatili kan mais bi o baara fana bɛ sen na n y'a fɔ cogo min na baara mun don a bɛ se ka kɛ k'a bɛ sumaya mais ni Ala sɔnna an bɛna nɔ bɔ a la mais an bɛ cɛ wagati min na wagati a ma nɔgɔn an b'o dɔn parce que Mali kun degelen bɛ mun na sani cɛmancɛ fanga ka daminɛ tubabukan na a bɛ f'o ma ko appui budgétaire i bɛ taa sɔrɔ dugu dɔw bɛ yen u tun bɛ dɛmɛ don cɛ Mali ma mais depuis cɛmancɛ fanga daminɛra o dɛmɛ nin o y'o tɛgɛ mais vraiment o yɛrɛ tɛ fɛn kan na parce que n y'a fɔ cogo min na k'a fɔ k'i b'i ka na dɛmɛ di an ka jamana ma k'a fɔ k'i bɛ tila ka fɛn wajiba kan maa yɛrɛ bɛ ala deli kɛ i ka to n'i ka dɛmɛ mais on préfère an b'an jija mun b'an bolo an b'an jija n'o ye mais dɛmɛ an ka jamana yɛrɛ musaka fanba n y'a fɔ cogo min na ɲɛsinin bɛ lakanabaliya bɛ se ka kɛlɛ cɛ fɛɛrɛ mun na n'o ye ka se ka kɛlɛkɛminɛnw k'o san ka di vraiment an ka sarasow ma parce que n'i ko jamana économie n'i ko jamanadenw bɛ se ka lafiya a bɛ daminɛ yɛrɛ fɔlɔ o lakanabaliya kɛlɛli donc vraiment an bɛ o fɛɛrɛw kan mais fɛɛrɛ dɔw fana mun ye vraiment jamana ɲɛmɔgɔ ka yɛrɛ miiriya n'a ka cɛsiri kɔnɔna la ko ministre de l'économie ye fɛɛrɛ caman kɛ 2024 kɔnɔna la an ye mun sara dette intérieure la ka ca ni plus de 1100 milliards mun b'a to cɛ jagokɛlaw ka juru min bɛ cɛ gouvernement na dɔ bɛ se ka b'o la mais hali bi o baara fana bɛ sen na. ayiwa an bɛna kuranko la a bɛ n'a fɔ k'a bɛ e nana cɛsiri min bɛ ka kɛ o yɛrɛ bɛ ɲini ka na fisaya ma n'an ka pano ninnu ye an tɛ ka pano ninnu ye o k'o bɛ cogo di.
mɔgɔw ɲɛ mɛnna sira la. Merci. Vraiment ka kan fɔlɔ an ka jamanadenw fo. Vraiment cɛ kurantigɛ ye jamanadenw tɔɔrɔ kosɛbɛ. Parce que n delila ka cɛ Kasim yɛrɛ la mais ale yɛrɛ ko ko kurantigɛ tɛ bilen ko kuran tununna. Ala barika la quoique sisan kɔni caman kɛra la mais caman kɛra o kɔrɔ tɛ k'a fɔ hali bi an nimisi wasara parce que an bɔlen cɛ 6 heures heure wɔɔrɔ sisan gouvernement ka laɲini ka na fɔ heure 19 mais laɲini yɛrɛ fanba o ye vraiment courant ka se ka population ka se ka courant sɔrɔ cɛ wagati bɛɛ ani san mun bɛ ka sɔrɔ courant tigɛ ma kɛ ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma k'a la mais population foli kɔ vraiment ka kan ka EDM fana baarakɛlaw fo parce que ni ye EDM yɛrɛ tagabolo jate minɛ tan tɛ n dogo mɔgɔ la vraiment a baara ma nɔgɔn parce que n'i ko ko jago dalen jago ni tɔnɔ de bɛ taa i bɛ jago kɛ parce que i bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la bon EDM ye jago kɛ yɔrɔ min u bɛ jago kɛ la u tɛ tɔnɔ sɔrɔ o de tɛ problème ye kosɛbɛ mais u tɛ tɔnɔ sɔrɔ u bɛ tila ka perte fana sɔrɔ parce que n'i ko k'i bɛ cɛ courant di population ma u bɛ courant di la da mun na u tɛ courant da yɛrɛ ye a filanan en 2001 pouvoir public y'a jateminɛ k'a fɔ vraiment pour que population bɛɛ ka se ka courant sɔrɔ u nana ni tarif social ye o tarif social san'o ka ɲɛsin mɔgɔ minnu mago b'a la EDM a client o fanba o fana bɛ o tarif social kan donc kɛcogo jumɛn b'a la sisan donc mɔgɔw bɛ facture sara la komi yɛrɛ ko cogo min na courant a yɛrɛ nana bɔ la courant yɛrɛ nana tunu parce que gɛlɛya bɛ nin kɔnɔna la laɲini min nana kɛ pour que ka dɔ fara perte yɛrɛ kan tuguni san o san état bɛ mun dila EDM ma pour que ka EDM dɛmɛ u bɛ taa cɛ 60 milliards la milliard 60 bon milliard 60 wari bɛ bɔ min o wari fana bɛ bɔra jamanadenw de ka cɛ poche kɔnɔna la donc n y'a jateminɛ gɛlɛya tun bɛ a fan bɛɛ la donc an ye EDM mɔgɔw cɛ kumalen ani minisiriso tɔw an nana cɛ jateminɛ minnu kɛ o jateminɛ dira cɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma jamana ɲɛmɔgɔ ye o fɛɛrɛ in k'a valider mais fɛɛrɛ kɔnɔna la fɛn caman bɛ kɔnɔna la a daminɛ kɛra ka se ka telefɔni ka se ka dɔ ta o kan pour que ka se ka dɛmɛ don cɛ jamana ma ni mɔgɔ yɛrɛ wolo ko 20 quoi que a kuma cayara mais n'a jateminɛ n y'a fɔ cogo min na kɛcogo fila kun t'a la parce que vraiment EDM mɔgɔ si tɛna bɔ kɛnɛ ma gɛlɛya min bɛ EDM kan bi min na n'a ye hakilinajigin kɛ k'a fɔ o gɛlɛya kelen de tun bɛ armée fana kan bon waati la an kan ka ɲɛsin armée ma mais an taara dɛmɛ bila kɛnɛma mɔgɔw ma u nana o yɛrɛ dɔ de fara problème kan bon EDM problème a kɛra cogo o cogo EDM cɛ maliyɛnw de bɛ baara la a kɔnɔ an de ta don n'an m'an jija ka fɛɛrɛ ɲini a la n'i ko k'i bɛ fɛɛrɛ bɔ kɛnɛma ka na don a bɛ kɛ i n'a fɔ ala kana cɛ janya mun kɛra armée la o san 10 kɔ san tɛmɛnlenw kɔ o ɲɔgɔnna de ka EDM na donc f'an k'an jija ka EDM bɔ nin dingɛ kɔnɔna la EDM bɔli dingɛ kɔnɔna la donc wari min talen bɛ cɛ téléphone kan quoique bɛɛ y'a jateminɛ k'a fɔ vraiment wari min a tɛ talen mɔgɔ si poche kɔnɔ a bɛ talen ka dɛmɛ don cɛ jamana a secteur baw énergie b'o la cɛ sirako b'o la mais fɛn fɛn bɛ se ka vraiment jamana bɔ nɔgɔ la bi min na problème fanba o ye EDM ye an b'an ɲɛsin o ma n'an ɲɛsin EDM ma a ka ca ala fɛ o b'a to EDM bɛ se ka courant di 24 heures sur 24 donc cɛ wagati bɛɛ o b'a to EDM subvention bɛ dira EDM ma les 60 milliards la n y'a fɔ cogo min na cɛ milliard cɛ 60 ye wari wɛrɛ tɛ jamanadenw de ka wari dɔn donc o b'a to EDM milliard 60 bɛ dira EDM ma o fana bɛna jɔ donc o bɛ taa don jamana cɛ fan wɛrɛ fɛ donc vraiment EDM b'a ka baara kɛ EDM bɛ a bɛ se ka cɛ courant feere nɔgɔya la ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye cɛ jamanadenw ma mais a baara fana kɔnɔna la cɛ fɛɛrɛ caman b'a la n'o ye mix énergétique mun b'a to ka panneau cɛ développer les centrales solaires i y'a fɔ cogo min na cɛ panneau ko man ka jɔ vraiment hali bi a k'an jija parce que panneau ko de b'a to an bɛ bɔ cɛ pétrole kan. komi an ti k'a ye o. oui c'est vrai que retard b'a la i y'a fɔ cogo min na baara fɛn fɛn kɛra depuis cɛmancɛ fanga daminɛra
fɛn tɛ yen k'a fɔ ko mun fɔra k'an ma bɔ a sira fɛ gɛlɛya bɛ se ka sɔrɔ a la mais o gɛlɛya panneau ko fan fɛ centrale solaire ko fan fɛ gɛlɛya minnu don gɛlɛya tɛ k'a fɔ ko comment dire c'est dû à notre volonté gɛlɛya minnu don a bɛ an yɛrɛ ka cɛ volonté sanfɛ a yelen t'a la i t'a sɔrɔ étude technique olu ye retard ta o n'a ɲɔgɔnna caman mais baara min don a ka ca ala fɛ ni ala sɔnna vraiment la population même va être surpris aw yɛrɛ dabila bɛna ban k'a fɔ ko panneau bɛ a baara bɛ sen na panneau fɛn fɛn fɔra panneau ko la les centrales solaires ko la o bɛɛ bɛna don da la. yanni san ka ban. n bɛ mun fɛ cɛ wagati ko la n'i ko k'i bɛ wagati fɔ a ka gɛlɛn mais n y'a fɔ cogo min na baara bɛ sen na a ka ca ala fɛ ni ala sɔnna a ma inshallah cɛ panneau ko ani centrale solaire vraiment a bɛna bɔ a sira fɛ mais panneau bɛna don ba la mun b'a to petit à petit cɛ dɔɔni b'a to cɛ dɔɔni dɔɔni an bɛna bɔ cɛ pétrole ko kan vraiment o de b'a to vraiment EDM bɛna se ka courant feere jamanadenw ma cɛ da nɔgɔya la mun b'a to EDM yɛrɛ ma don degun sugu dɔ kɔnɔna la mais mun ye wagati ko ye n y'a fɔ cogo min na quoi que a ka kɛ barina ye o de ka fisa mais a bɛna bara o la ni ala sɔnna a ma. ala k'o kɛ. ayiwa minisiri ɲɛma i ye da sera gɛlɛya minnu ma jateminɛw la gɛlɛya wɛrɛ b'a la ka i cogo dɔɔni an ka jamana kɔnɔ u bɛ tali kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw la ni waati yɛlɛma ko fɔ i bɛ sigida ko fɔ jateminɛw y'a jira ko tari 100 ni kɔ o de bɛ halaki kungo kɔnɔ san o san Mali la saheli bɛ gitɛriw ka gɛrɛ o kɔlɔlɔ ntan tɛ o nɔ b'a la ka ye sumaw la a b'a la ka ye bagan mara la a b'a la ka ye sɔrɔ yɛrɛ kan yirituru ni ŋaniya caman bɛ senna nka tiɲɛni senna ka teli ka tɛmɛ dilanli kan n'i ye jateminɛw kɛ mun fɛɛrɛw bɛ yen minnu bɛ se ka dankari nin waleya ninnu na. i ye mun fɔ tiɲɛ don wagati yɛlɛma mɔgɔ seko t'a la a bɛ diɲɛ jamana bɛɛ de cɛ sɔrɔla cogo bɛɛ la donc an de b'an jija cɛ yirituru gouvernement kelen ka baara tɛ ok kuma bɛɛ ministre de l'environnement b'a fɔ vraiment an k'an jija an k'an cɛsiri an kana se ka yiri turu mais au moins an ka dɔ bɔ yiritigɛ la n'an sera k'a jɔ yɛrɛ o yɛrɛ ka ɲi o bɛɛ ye fɛɛrɛ dɔ ye mais quoi que mɔgɔ kelen ka cɛ baara tɛ donc bɛɛ de ka baara don quoi que sensibilisation minnu bɛ sen na kuma bɛɛ ɲɔgɔlɔnbɔlaw b'a fɔ cɛ tele la ka mɔgɔw ladi an ka yiritigɛ an ka jɔ an ka dɔ bɔ a la an ka se ka fɛɛrɛ kɛ ka se ka yiri turu o de bɛ se ka an dɛmɛ kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ mun ye ɲamanko ye ɲaman fana bɛ se ka bayɛlɛma cogo min na an ka fɛɛrɛ kɛ fana vraiment an ka cɛ fossé dingɛw mais o tɛ ɲaman bɔn yɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna caman parce que n'i ko an ka sigida ka lakana n y'a fɔ cogo min na gouvernement kelen ka baara tɛ bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la aw minnu bɛ kunnafoni di la vraiment b'aw seko kɛla hali bi aw fana ka dɔ fara aw ta kan an ka laadatigiw ani diinɛtigiw vraiment ka population sensibiliser pour que an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ o dɔrɔn y'a fɔlɔ ye. ayiwa ne bɛna n ta kɛ fan fila ye parce que an ɲɛ b'a la k'a fɔ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ yɛrɛ dɔrɔn tɛ n'an m'an farati bamakɔ est ce que an na ji yɛrɛ sɔrɔ ka min parce que an ka ba ɲɛ bɛ cogo min peut être que premier ministre bɛ se ka to a ka bureau kɔnɔ ka ba ɲɛ ye min ye daragitigiw ye olu kɔni ye ba ta k'a k'u ta ye sanubɔlaw fan bɛɛ lajɛlen fɛ chômage pour mɔgɔw olu fana ka minankow kumaw ka ca nin waati ninnu na kosɛbɛ ji ɲɛ yɛrɛ yɛlɛmana dɛ premier ministre. i bɛ mun fɔ la que tiɲɛ don mais gɛlɛya mun don n y'a fɔ cogo min na cɛmancɛ fanga ɲɛsinnen bɛ gɛlɛya fɛn fɛn ma gɛlɛya mun don a gɛlɛyaw ka kɔrɔ ni cɛmancɛ fanga ye san 10 san 20 san 30 mun ye cɛ sanubɔ ani orpaillage ani fɛn cɛ les dragues minnu bɛ dragues ni fɛnw na a kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ je crois que sensibilisation caman kɛra mais kɔsa in na an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye décision ba dɔ ta n'o ye ka an ka sariya dɔw bɛ yen ka se k'o bayɛlɛma sariya min b'a to ni i minɛra i ka équipement i ka baarakɛminɛnw k'i minɛ k'i bɛ sanubɔ la i ka équipement bɛ min i la k'a bila jamana ka waganɛ kɔnɔna la donc o sariya bayɛlɛmana ma mɛn o sariya fana kɔnɔna la cɛ fɔlɔ bɛ taa sɔrɔ an ka eaux et forêts vraiment u ka baara u b'u seko kɛ la
mais baara kɛcogo dɔ tun b'olu bolo mun kɔlɔlɔ dɔɔni tun b'a la an b'o wele ko transaction par exemple i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ yen n'u minɛra cɛ sanubɔ la bon ni sariya ko k'u kan ka ɲangi ka ɲɛsin nin ma bon transaction b'a to cɛ kuma bɛ na u ni eaux et foret cɛ mun b'a to dɔ bɛ bɔ o sanction na dɔ bɛ bɛn ko la donc je crois que o fana bɔra yen donc o k'a jira k'a fɔ vraiment bi min na cɛ cɛsiri ye mun ye k'a ɲɛsin pour que an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la mais baara fana kɔnɔna la les forces de défense et de sécurité n'o ye ministère de la sécurité ni ministère de l'environnement ni même le ministère de la défense olu fana bolo dilen bɛ ɲɔgɔn ma vraiment action fɛn fɛn bɛ sen na mun b'a to vraiment cɛ drapeau bɛ se ka tiɲɛ pour que nin baara ka jɔ baara bɛ sen na ni ala sɔnna ma cɛ don nataw ni dɔ ma fara kan cɛ fɛn tɛna bɔ la mais baara bɛɛ kɔnɔna la je crois qu'an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka miirina kɔnɔna la an yɛrɛ ye cɛsigikafɔ kɛ an ye Chine ambassadeur ka wele k'a fɔ vraiment minnu bɛ nin ko ninnu na u ka ko jɔ n'u ma ko jɔ ni gɛlɛya bɔra kɔnɔna la vraiment an nɔ tɛ je crois que vraiment u ka ambassadeur y'a mɛn je crois que o fana ye engagement dɔ ta k'a fɔ a b'a fɔ minnu bɛ na nin baara nin na n'i ko k'i bɛ sanubɔ kɛ sira de b'a la sira b'a la i bɛ taa ministère c'est de mines na ni papier mun fɔlen don u b'o papier ɲini i bɛ sanu bɔ ka sɔrɔ tɔɔrɔ ma bɔ a la mais ka taa ka dugu la ka taa sanu bɔ ni sisan n y'a fɔ cogo min na sariya bayɛlɛmalen sisan baara bɛ an ka force de défense et de sécurité ani ministère de l'environnement mɔgɔw de bolo pour mun b'a to vraiment sariya bɛ se ka don ba la cogo min na donc ni ala sɔnna ma an bɛna bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la sinon tɔɔrɔ min don vraiment an ma dogo mɔgɔ si la. ayiwa minisiri ɲɛma kɛnyɛrɛye ye taabolo ye min ni jamana sɔrɔ fanba bɛ munumunu ale kan i ye baara dɔw bila sen kan n'o ye i ni a tigilamɔgɔw ka ɲɔgɔn ye waati ni waati ka jateminɛw kɛ fɛɛrɛ jumɛn bolodalen don aw bolo waati nata in na min bɛ se ka a tigilamɔgɔw ka dɔ fara u ka baara nɔgɔya kan ani ka kɛ sababu ye k'a sɔrɔ laɲɛnamaya. i y'a fɔ cogo min na fɛɛrɛba t'an bolo je crois que fɛɛrɛ fɔlɔ o ye sigi ka kuma yɛrɛ ye parce que n'i ko kɛnyɛrɛye baarakɛlaw ma ka kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn parce que olu de ta ye u ka musaka ye olu de bɛ yamaruya ta k'a fɔ k'u b'u ka musaka don jamana économie na donc mɔgɔ min b'o kɛ vraiment ka kan i k'a tigi fo ka waleɲuman dɔn mais baara kɔnɔna la jamana fana bɛ se ka nɔgɔya fɛn fɛn kɛ n'o ye sariya fanfɛla ye n'o ye subvention fanfɛla ye je crois que an ma se fɛn fɛn an bɛ o kɛla ani ka se ka u ka juru sara wagati la mun tɛ u tɔɔrɔ o baara bɛɛ bɛ sen na n y'a fɔ cogo min na o sigikafɔ kɔnɔna la an ye cɛ fɛɛrɛ fila ta a fɛɛrɛ fɔlɔ o ye jamanadenw yɛrɛ ka musakako fanfɛ ani tɔɔrɔ min b'u kan an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn cɛ sɔrɔ o la a filanan o ye jamana yɛrɛ économie n y'a fɔ cogo min na o bɛ se ka don ba la cogo min na hali bi ka se ka sinsin donc vraiment baara bɛ sen na fɛn caman b'a kɔnɔna la mais kalo o kalo n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ jateminɛ bɛ se ka kɛ k'a fɔ vraiment baara mun kɛra a tɔ ye mun ye vraiment ka se ka o point kɛ o tɛmɛnen kɔ hali bi tɔɔrɔ m'u kan vraiment ka se ka u lamɛn ka kuma d'u ma ka se ka hakili jagabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ mun b'a to vraiment an ka jamana économie hali bi bɛ se ka bɔ nɔgɔ la a bɛ se ka don ba la cogo min na. ayiwa minisiri ɲɛma kɛnyɛrɛye taabolo la nka n bɛ misali ta bololabaara kan o fanba matarafaba ka ca a la sɔrɔ fanba bɛ munumunu olu kan bi bi in na an y'a kɔlɔsi k'a fɔ bololabaarakɛla sifa dɔw bɛ yen minnu b'a la ka ɲɛda kura di an ka jamana ma nasira caman fɛ nka seba tɛ u ye u hakilila ɲumanw dabɔ sojɔ nasiraw fɛ fɛn dɔw bɛ bi bi in na jamana yɛrɛ minnu bɛ se ka bila an ka fɛn parilikɛfɛnw nɔ na minnu bɛ dilan an fɛ yan nka n'a bɛ gouvernement la k'o n'a ɲɔgɔnna hakilila ɲumanw senkɔrɔma don kɛnyɛrɛye nasira fɛ walasa ka dɔ fara sɔrɔ laɲɛnamayali kama. Merci. Je crois que le gouvernement yɛrɛ ka laɲini ma mun b'a to tubabukan na n'an b'a fɔ o ma ko développement endogène ka se ka an ka jamana fɛn fɛn na ni an ka jamana musakaw ani an ka jamana a baarakɛlaw an ma k'an jigi da an yɛrɛ kan fɔlɔ sanni an ka taa fɛnw bɔ kɔfɛ ka na mais baara mun don k'a fɔ ko cɛ gouvernement kelen bɛ se gouvernement kelen tɛ se parce que an bɛ diɲɛ min na bi min na il faut que an ka kuma tiɲɛ kan
En fait, on est dans un monde compétitif. Il y a une compétition. Au cours de la bara mun kɛra même misali dɔ d'i ma ni ko san ko dɔ ka télé dilan a tigi bɛ télé dilan ni a se ye mun ye ani télé min bɛ bɔra par exemple cɛ kɔfɛ ka na mais mun bɛ taa télé san mɔgɔ si tɛ se k'o wajibiya a tigi wajibiya mun a diya a b'o de san a bɛ se k'a san k'a fɔ bon vraiment soit a da ka nɔgɔn ou a bɛ se k'a san parce que bon nin cɛ ka ɲi ou bien nin cɛ man ɲi. Donc vraiment, c'est demain vraiment à Kadaï, quand on a boula baraka au coup demain. Mais je crois que à Kakan, on a boula baraka, albi fana coup chessri. Mon bateau, c'est que Jenatin gron, ou fana be mon gland, ou fana be se cardan et moto tama. Mais moi le gouvernement est fan fly. Moi c'est fin fait mon bateau ou be baramunkela. Nous kera mobilier fan fly. Quand nyeshin de flo en les artisans. Mais misali dɔ ta kɔsa in na mina fanba fɛn fɛn dira représentant de l'état ma préfet ni sous préfet i bɛ taa sɔrɔ fɛn caman b'a la n'o ye armoire ni fɛn caman b'a la mun yɛrɛ dilanna an yɛrɛ ka bolola baarakɛlaw fɛ minan t'a la o de ka ca kosɛbɛ donc vraiment pour dire que hali bi cɛ dɔɔni don mais n y'a fɔ cogo min na diɲɛ bɛ ten de o de mondialisation a dayɛlɛnnen don vraiment an bɛɛ b'an jija a ka d'an bɛɛ ye k'a fɔ bi min na sini ma ou bien cɛ sini kɛnɛ ma k'a fɔ ko an ka artisanw bɛ cɛ mun dilanna k'a fɔ vraiment an bɛ an ɲanga n'a ye k'a fɔ a bɛ se ka suma a bɛ se ka dan mɔgɔ tɔw ta ma mais mun ye gouvernement yɛrɛ fanfɛla ye je crois que vraiment se fɛn fɛn o kɛra ka artisanw yɛrɛ u ka tableau san n'o ye jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka cɛ miirina ye k'a fɔ cɛ bureau kɔnɔna la an ka bololabaarakɛlaw u bɛ fɛn fɛn kɛ o nɔ ka se ka an ka bureau kɔnɔna la a n'an yɛrɛ ka finiw don ta u bɛɛ ka se ka vraiment an ka jamana an ka bololabaarakɛlaw vraiment ka se ka hali bi ka u ka baara ka sankɔrɔta k'a yira u la k'a fɔ hali bi an jigi b'u kan. maliyɛn minnu bɛ kɔ kan u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fasoko la kɔsana an y'a ye k'a fɔ minisiri min sigilen n'u tɔgɔ la a ye jɛrɛ kɛ ko maliyɛnw ka na nka fanba kulekan ye mun ye o ye n'i nana i ka wari bɛ dun k'a ban k'a sɔrɔ i ma mali ɲɛmɔgɔw ye i bɛ taa k'a sɔrɔ i ma se k'i ka baarakɛda dayɛlɛ. Merci. Donc, il y a mon fameux folie de la froid quand je suis vraiment en malien mon ski mais c'est du coup quoi. Donc vraiment où joro c'est du manager la main du coup moi chida. Kera musaka fanfala. Mais quand ça n'a qu'à quand fana kamini na jikin ke kafo anga jamana nyemo fana temiri bula. Parce que bara fan fekera caman tɛ fanga kɔnɔna la a kɛra assise nationale de la refondation jɛkulu fɛn fɛn kɛra n ma wele kɛr'u ma k'u fana ɲininka u miirinataw la an ka sariyasunba fana kɔnɔna la je crois que jɔyɔrɔ dilen b'u ma institution min kan ka sigi n'i y'a jateminɛ CNT fana kɔnɔna la u représentelen bɛ yen fana an bɛ ministre des Maliens établi à l'extérieur ça veut dire ka wulikajɔ caman kɛ mais mun fɔ ka fɔ ko minnu bɛ fɛ ka na jamana kɔnɔ ko n'u nana ko u tɛ mɔgɔ sɔrɔ mun bɛ se k'u bisimila ka honnêtement o kunkolodimi bɛ na kosɛbɛ a bɛ se ka kɛ i jigi bɛ mun kan i ma se k'o tigi sɔrɔ mais a kɛra cogo o cogo i bɛ dɔ sɔrɔ mun bɛ se k'i lamɛn u dɔnyɔrɔ ka ca u yɛrɛ ka ministère bɛ yen ministère des Maliens établis à l'extérieur ministère yɛrɛ cɛ yɛrɛ kɔnɔna la direction fana bɛ yen bon maintenant bon n'i ko n'i nana k'i fa jamana ɲɛmɔgɔ ye yɔrɔ nga b'o la jamana ɲɛmɔgɔ mɔgɔ si tɛ u ka agenda maîtriser parce que i bɛ taa sɔrɔ a t'u reçoit parce que gɛlɛya wɛrɛ b'a kan i bɛ taa sɔrɔ urgence wɛrɛ bɛ yen bon n'i ko premier ministre fana a fana bɛ ten n'i ye demande d'audience kɛ hali ni premier ministre i ma se k'o ye mais i t'a sɔrɔ a kɛra chef de cabinet ou a kɛra chargé de mission ye quoi que département tɔw fana bɛ ten mais quoi que o man ka kɛ cɛ raison ye mun b'a to i tɛ i ɲɛsin i ka baara ma mais vraiment ni n'a tɔɔrɔ ou n'a kɔlɔlɔ sera mɔgɔ min ma vraiment an bɛ hakɛto ɲini u fɛ mais vraiment laɲini tɛ i bɛ taa sɔrɔ wagati nana ko cogo don i bɛ taa sɔrɔ cɛ gɛlɛya don agenda ko bɛ se ka kala fɛn caman bɛ se ka kala parce que ko ka ca mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ vraiment ko mɔgɔ miiri t'u la ou bien ko mɔgɔ mago t'u la vraiment mais à chaque fois que occasion bɛ yen n bɛ misali wɛrɛ d'i ma an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ka instruction mun ye chaque fois que ministre bɛ taa jamana kɔ kan a ɲinilen bɛ ministre bɛɛ lajɛlen fɛ
a ɲini bɛ premier ministre fana fɛ ma ka se ka maliyɛnw ka se k'u rencontrer k'u lamɛn gɛlɛya b'u kan ka se ka u ka gɛlɛya lamɛn ani fɛɛrɛ min b'a la vraiment ka se ka o fɛɛrɛ tigɛ je crois que jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ b'o kɛ chaque fois k'a bɛ taa dugu kɔ kan maliyɛnw bɛ fan o fan a bɛ u maliyɛnw rencontrer vraiment u bɛ sigi ka kuma. Ayiwa minisiri ɲɛma an bɛna kuma di maa 3 ɲɔgɔnna ma i ka yamaruya kɔnɔ minnu fana bɛ na ka na ɲininkali hakililaw dɔw di nka waati kosɔn an b'a ɲini kumakɛlaw fɛ u kana tɛmɛ sagan 2 ɲɔgɔnna hakɛ kan mɔgɔ fɔlɔ o ye Maju Sɛnpara ye ale ye an ka jamana jagokɛlaw ka soba ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ filanan o ye Alasani Garba Sale ale ye an ka bololabaarakɛla degeli kalanso min bɛ Senu ko COP Senu ale ye o mɔgɔ ye denmisɛnnin don min ye projet sɔrɔ ani mɔgɔ sabanan o ye Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele ye an ka bololabaarakɛlaw tɔgɔla soba ɲɛmɔgɔ an bɛ fɔlɔ ka kuma di Mamadu Maju Sɛnpara ma jagokɛla ka so ɲɛmɔgɔ ale k'a ka ɲininkaliw kɛ. A'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim. N ka foli bɛ ka taa jamana ɲɛmɔgɔ ye et puis an bɛ premier ministre yɛrɛ fo kosɛbɛ a ka wulikajɔw la tuma min na nana premier ministre la a sinna yɔrɔ fɔlɔ ma o ye jagokɛlaw ni kɛnyɛrɛye mɔgɔw ka yɔrɔ ye an ye hakilila falen caman kɛ a kɔnɔna na mun ye wolola a y'a yira k'a fɔ kalo o kalo ani kɛnyɛrɛye mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ye bon bɔra sira fɛ kalo o kalo hakilila min bɛ gɛlɛya minnu bɛ yen an b'a kuma kɛ a ka ministère la hakilila o ye maa caman hakili sigi ni ala sɔnna a ma o baara tagabolo ka ɲi mais gɛlɛya min bɛ jagokɛlaw kan sisan ni industrie kan kosɛbɛ u k'u hakili to an b'a dɔn u ka baara ka ca u k'u hakili to kayi sira in na ani mayina min pour que sira bɛ se ka dilan teliyara cogo min na minɛnw bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na hakɛto b'a kan sallallahu alaihi wasallam. Ayiwa mɔgɔ filanan o ye Alasani Garba Sale COP Senu. Assalamu alaikum. Ne CFP Senu école kɔrɔ ye n ye ingénieur fana électricité domaine na bon ne ka foli bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye fɔlɔ n ka foliw ye u ye CFP Senu équipé kosɛbɛ u ye yɔrɔ caman équipé o équipement ninnu senfɛ an sera ka hakilina caman sɔrɔ an ye pratique caman kɛ o pratique yɛrɛ sera ka ne inspiré fo n ye machine dilan machine bɛ manaw yɛrɛ kuma wɛrɛ tun bɛ ka ɲama ko kuma fɔ yɛrɛ u bɛ manaw yɛlɛma k'o kɛ gasoil ye u b'u kɛ fuel ye u b'u kɛ fɛn caman ye donc o senfɛ o pratique ninnu senfɛ an ye pratique minnu sɔrɔ donc n ye prix caman sɔrɔ olu domaine na n ye n ka entreprise créé n bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo la kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an ye bourse sɔrɔ ka taa Chine ne ka ɲininkali ye min ye excellence monsieur le premier ministre an ye nin dɛmɛ minnu sɔrɔ jamana Mali kɔrɔ in kɔnɔna na est ce que jeune caman bɛ yen minnu bɛna ni ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni wa o ye ne ka ɲininkali ye. mɔgɔ sabanan o ye Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele APCMM ɲɛmɔgɔ. Bismillahirrahmanirrahim. Question kelen de bɛ ne fɛ mais sani ka question in poser ni ma waleɲuman dɔn kɛ n bɛ kɛ fitiriwale ye a tɛ dɔgɔkun bɔ juma tɛmɛnen kɔrɔ panneau solaire 300 dira artisan ma gɛlɛya ni sɔrɔla la o sɔrɔla mun fɛ an kun t'a dɔn ko fu don mɔgɔ caman kun y'a tɔgɔ sɛbɛn fo mɔgɔ 1539 mais min bɛ artisan a bɛ mɔgɔ 500,000 bɔ mais a bɛ bɛɛ kun ɲɛna ko juru don min de nana baara na an b'an ka ministre fo a y'a fɔ ɲɛna ko président de y'a di ko jan ko fu don kabini n'a fɔra ko fu don sa dabaw ye sunɔgɔ t'anw ye o de kɛra gɛlɛya yɔrɔ ye donc et puis min b'an content a dira don min o dugusɛjɛ équipe dɔ bɛ ka jigin terrain kan ka tila ka installation yɔrɔ ni fɛnw déterminer yɔrɔ ni kelen vraiment o ye foli ye foli filanan sani ka taa question laban na o ye premier ministre yɛrɛ ka cadre de concertation min secteur privé cɛ o don kuma kɔnɔ a ko ko volonté politique dɔ bɛ ka kɛ ka 3 millions de masques sara artisan bɛ ka pression kɛ ne kan Bajangara Mopti yɔrɔ caman mais ja volonté politique in ye équipe dɔ de bɛna kɛnɛ kan ka na ɲininkali ni sɛgɛsɛgɛli kɛra
mɔgɔ 9 bɔra an fɛ APSM na o ka sɛgɛsɛgɛli kɛ pour ka sɔrɔ pièce minnu m'an bolo olu ka dɔn pour ka ka sara donc an bɛ foli k'o la dɛ. Question min bɛ n fɛ o de ye question laban ye. An bɛ conseil national de crédit kɔnɔ kunna sini a session tenue na an ye commerce ka dɛmɛ ye ka agriculture 58% juru don n'olu la. Jagokɛlaw olu ye juru sɔrɔ mais artisan tɛ ka juru sɔrɔ. An bɛ wagati min na gɛlɛyaba de bɛ yen u b'a fɛ ka baaraw kɛ u b'a fɛ ka création kɛ an bɛ année de la culture la mais wari t'u bolo ka baara kɛ olu bɛ wari sɔrɔ cogoya di titre t'an bolo anw ni mɔgɔ si ta tɛ kelen ye. Quartier kɔnɔ commune kɔnɔ ni i ye tailleur jɔ ka sodelikɛlaw jɔ bolola baarakɛla bɛɛ jɔ i bɛ silence dɔ ye quartier kɔnɔ i b'a dɔn la k'a fɔ k'anw ye activité économique fɔlɔ ye donc monsieur le premier ministre a ye labɛn ɲuman kɛ pour que artisan bɛ se ka manakun sɔrɔ ka baara kɛ juru dɛ an m'a bɛɛ demander fu la an bɛ se k'a sara mais titre t'an bolo o de ye ne ka ɲininkali ye merci beaucoup. Ayiwa ministre ɲɛma an bɔra ka dantigɛli 3 ninnu lamɛn hakili ye faamuli kɛ ayiwa jaabi jumɛn b'i bolo ɲininkali ninnu na. Merci. Donc, vraiment, mun bɔra ka ɲininkali kɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo. N bɛ ɲininkali daminɛ ni chambre de commerce cɛ président ye Maju Sɛnpara an m'a ye foli min bila n na ne yɛrɛ b'u fo a yɛrɛ ka cɛsiri ani jagokɛla tɔw bɛɛ vraiment u bɛɛ ni ce ni baraji a ye mun fɔ cadre de concertation bɛ vraiment hakili jagabɔ don olu bɛ dɔ faamuya an yɛrɛ bɛ dɔ faamuya a ka ɲininkali n'o ye cɛ Kayisira ye Kayisira a b'an ni kan an cɛsirilen don vraiment gouvernement se fɛn fɛn an bɛ k'o kɛ mais gɛlɛya min b'a la je crois que k'an to terrorisme ko kuma la ne terrorisme bɛ k'u ɲɛsin yen ma u t'a kɛla gansa mais cɛ kɛlɛ de don et que olu b'u ta la a ka ca Ala fɛ cɛ sira in a sira bɛ bɔ mais sira bɛ bɔ ni armée yɛrɛ ka dɛmɛ ye parce que a baara tɛ taa sécurisation kɔ ne ko k'i bɛ a baara kɛ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ ma bɔ la il faut impérativement que ministère de la défense ministère de la sécurité olu ka se ka dɛmɛ don mun b'a to entreprise b'u ka baara kɛ ka sɔrɔ cɛ terrorisme mana k'u attaquer ou bien k'u ka minɛn jeni c'est que sira mun don a tɛ jagokɛlaw dɔrɔn cɛ nafa c'est que jagoya don wajibi don que jamana yɛrɛ ka vraiment a b'an nin kan kosɛbɛ mais n'Ala sɔnna an se fɛn fɛn an b'o kala pour que ka se ka Kayi yɛrɛ population k'olu yɛrɛ cɛ soulager n'an bɛ se ka don cogo min na an ka jamana kɔnɔ cɛ nɔgɔya la ka se k'o vraiment k'o bɛɛ lasabati ɲininkali filanan n'o ye monsieur Sall ka ɲininkaliw ye vraiment an bɛ a fana féliciter a ka cɛsiri la an ye mun fɔ cɛ fɛɛrɛ minnu tigɛlen don c'est vrai que an ka sifilakaw olu dɔw sera ka dɔ sɔrɔ mais gouvernement yɛrɛ ka laɲini mun ye n'o ye ministre de l'emploi cɛ professionnel ka cɛsiri o ye ka se ka vraiment ni dɛmɛ n'a ɲɔgɔn na a nɔgɔya caman ka se ka o se Mali sifilakaw fɛn fɛn ma en tout cas fɛn fɛn intéresselen bɛ emploi professionnel bololabaara kɛla fan fɛ a ka ɲininkali n'o ye a ka cɛsiri ye ka se ka ɲama cɛ bayɛlɛma ka kɛ pétrole ou ka kɛ fɛn wɛrɛ vraiment ka kan an ka u fo k'u waleɲuman na u ka o miirina in na mais an b'a invité an fɔ cogo min na a k'a ka projet monter ka se n'a ye ministre de l'environnement fɛ yen vraiment dɛmɛ bɛ se ka don an b'o dɛmɛ don a ma ni Ala sɔnna ma. a ye mun fɔ n'o ye cɛ France fana ka cɛ citation ye cɛ tubabukan na c'est que olu ka wagati la n b'a fɔ cogo min na ils avaient même le choix no alternative ye mais an bɛ wagati min na sisan je crois que o yɛrɛ t'an bolo en terme c'est soit cogoya wɛrɛ t'a la c'est survivre ou périr je crois que honnêtement je pense qu'an m'an jija pour que ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la. ɲininkali laban n'o ye Mamadu Menkɔrɔ Tarawele an b'a fana fo ka a waleɲuman dɔn a ye mun fɔ je crois que jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛ panneau solaire o balolu la cogo min na a ka ca Ala fɛ je crois que a kɛra centrale solaire n y'a fɔ cɛ Kassim o fana bɛ balo la ten je crois que ko a bɛna bara o la de parce que n ye wagati fɔ o ko ka ca mais je crois que cɛ Barna o de ka nɔgɔn kosɛbɛ je crois que mun yɛrɛ ye o diya o y'a fulama ye mais nin bɛɛ vraiment bi u b'a jira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ a miiri b'aw la a miiri bɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen na vraiment a se fɛn fɛn a b'o kɛ pour que ka se ka nɔgɔya don jamanadenw ma
a ye masque ko mun fɔ ma bara bɛ senna k'a kɛ an ka kuma kɔnɔna na an y'a fɔ Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele k'a fɔ gɛlɛya bɛ cɛ masque ko la o ye sariyako fanfɛla ye parce que cɛmancɛ fanga n'o ye la lutte contre la corruption a ma ni mɔgɔ si i ka wuli cɛ sariya fanfɛ k'i ɲininka i dalakan na donc vraiment baara ka kɛ tilennenya kan baara ka kɛ tiɲɛ kan donc fo sɛgɛsɛgɛli de ka kɛ kosɛbɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɛra ka ca Ala fɛ quoique cɛ gouvernement se ye mun ye o fana bɛ fɔ ye k'a sɔrɔ a ma kɛ degun ye artisan ma a ka kɛ o fana bɛ kɛ fɛɛrɛ mun b'a to sini ma ou bien sini kɛnɛ ma Ala kana cɛ janya cɛ sariya tɛna se k'i wele k'i ɲininka k'a fɔ bon i ye nin kɛ nin ma k'a kɛcogo la i ye ɲininkali min fɛnɛ kɛ n'o ye conseil national de crédit n'o ye juruko ye n y'a fɔ cogo min na gɛlɛya min bɛ artisan kan o gɛlɛya kelen de bɛ cɛ sɛnɛkɛlaw fana kan parce que minnu bɛ cɛ juru di la o caman ye banque de ye ça veut dire que titre t'aw bolo mais a ka kan an ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ mun b'a to vraiment dɛmɛ bɛ se ka don artisan ma dɛmɛ bɛ se ka don an ka sɛnɛkɛlaw ma mun b'a to a bɛ se ka juru sɔrɔ ka sɔrɔ an n'o y'a sɔrɔ cɛ papier ni papier ninnu t'a bolo donc vraiment welewelekan min don vraiment an y'a mɛn an miiri b'aw la an ma ɲinɛ a kɔ inchallah. ayiwa minisiri ɲɛnama ninnu mɔgɔ saba ka ɲininkali kɔfɛ an bɛ kuma di an baarakɛɲɔgɔn dɔw ma ninnu bɛɛ lajɛlen ye minisiri dɔw ɲininka malikura taasira tako sabanan hukumu kɔnɔ. wa Tarawele Adel Samake. Ministri ɲɛma furancɛ fanga sigi ka se sisan ma an y'a ye k'a fɔ ministri kelen kelen n'u y'u fariw lajɛ u bolilen don ala dun ye garizɛgɛ don ministri so fila de la e b'a la ka baara ninnu kɛ cogo di i ka dalilu ye jumɛn ye gɛlɛya jumɛn de bɛ i kan baara ninnu kɔnɔna na. Ministri ɲɛma an ka foli b'i ye sanji kɔrɔbɔsi a tɛ dɔn mɛ a bɛ dɔ la parce que aw nana sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ne ka ɲininkali jɔsen saba de b'a kɔnɔ. Jamana ɲɛma n'o ye Général d'Armée Assimi Goïta y'a fɔ ko ni a tiɲɛna ale bolo a tiɲɛna sifiw bolo sifiw de ni musow tɛ taa ka ɲɔgɔn bila a y'u bila minɛn jumɛn de kɔnɔ transition in na ɲinan fana ye dɔnko ni seko san ye ayiwa aw bolo o bɛ cogo di ani k'a kuncɛ ni mun ye kɔsa in na kiri minisiri a y'a fɔ ko 770 o nisɔndiyalen don ni kiri ye nka jamanaden fanba olu tɛ k'a faamu a bɛ fɔ fɛn dɔ ma nazarakan na nul n'est censé ignorer la loi mais jamanaden fanba ma kalan o t'a dɔn yɛrɛ kiri yɛrɛ bɛ kɛ cogo di mun de bɛna f'u ye. ayiwa minisiri ɲɛnama ni ɲininkali fila ninnu bɔra an baarakɛɲɔgɔn kunnafonidilaw fɛ minnu bɛɛ lajɛlen ni minisiriw ye kuma ta malikura ta sira tako sabanan kɔnɔ. Merci. N b'a daminɛ ni ɲininkali fɔlɔ ye an balimamuso ye ɲininkali min kɛ honnêtement c'est dalu bɛ yen dalu tɛ n bolo mais ala barika la parce que i bɛ baara fɛn fɛn kɛ i bɛ ala deli ala ka si ni kɛnɛya ani a labanko ɲuman a n'a ta fanga ala k'o d'i ma mais n'a bɔr'o la je crois que nin salle nin kɔnɔ cɛ sirasiya la ne yɛrɛ kɔrɔkɛw caman bɛ yan o sirasiya la n'i bɛ sirasi baara la tɔɔrɔ b'i kan a kumada t'i bolo i tɛ ɲininka la yɛrɛ kɔni i b'i ɲɛsin i ka baara ma i se ye mun ye i b'o k'a la ɲininkali a filanan n b'an balimakɛ ye ɲininkali min kɛ i y'a fɔ cogo min na c'est vrai que sifulakaw olu de ka can kosɛbɛ an ka société kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔna la olu de jɔyɔrɔ ka bon n'i ye population yɛrɛ bɛɛ jateminɛ donc an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye mun fɔ effectivement ko vraiment a jigi b'u kan kosɛbɛ pour que ka se ka cɛ malikura parce que n'i ko ko malikura n'i ko sini ɲɛsigi a tɛ taa cɛ sifulakaw kɔ quoique baara fɛn fɛn bɛ kɛra baara fanba ministère de la culture cɛ b'o la n'o ye cɛ maliden kura ministère de la jeunesse fɛn fɛn bɛ kɛra service national des jeunes civisme les activités de civisme mun b'a to que cɛ jamana kanu o bɛ se ka don jamanadenw na cogo min na ni éducation fan fɛ je crois que bɛɛ wililen don ka jɔ an se fɛn fɛn an b'o kɛ la mun ye musow ta fanfɛla ye o fana y'o kelen ye je crois que cɛsiri fɛn fɛn kelen don ka ɲɛsin sifulakaw ma o ɲɔgɔnna kelen don ka ɲɛsin an balakaw fana ma vraiment fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen mun bɛ se ka to u jɔyɔrɔ dɛmɛ bɛ se ka don u ma an ka société kɔnɔna la o fɛɛrɛ bɛɛ latigɛlen don n'a jateminɛ ENA concours ko la jamana ɲɛmɔgɔ kelen ka jateminɛ kɛ k'a fɔ ni concours kɛra minnu bɛ passer musow ka dɔgɔ la
a ye cɛ fɛrɛ tigɛ ka cɛ cɛsiri cours préparatoire k'o ɲɛsin cɛmusow ma mun b'a to vraiment u bɛ se ka exercice caman kɛ sanni ni cɛ concours ka kɛ bon ni ye nomination fana jateminɛ c'est conseil des ministres la jamana ɲɛmɔgɔ b'a jateminɛ kosɛbɛ nomination fɛn fɛn bɛ kɛ vraiment pour que muso ka ca a la kosɛbɛ o n'a ɲɔgɔnna caman i ye mun fɔ cɛ sariya fan fɛ que baara caman kɛra sariya fan fɛ mun b'a se ka to kiiri bɛ tigɛ tiɲɛ kan mun bɛ to ka to jamanadenw bɛ se ka nisɔndiya cɛ kiiri fan fɛ mais i y'a fɔ cogo min na o gɛlɛya kɔnɔna la kalanbaliya degun tɛ kiiri fan fɛ parce que fɛn fɛn bɛ kɛ la quoique an ka sariya sunba yɛrɛ kɔnɔna la a fɔlen don k'a fɔ bi min na an ka langue officielle o y'an ka langue nationale kɔrɔlenw ye ni bamanankan b'o la ni kɔrɔbɔrɔkan b'o la filakan b'o la donc langue fɛn fɛn kun ye langue nationale ye fɔlɔ olu bɛɛ kɛra langue officielle ye baara fɛn fɛn bɛ kɛ la vraiment baara sariya fɛn fɛn bɛ ta la effort bɛ kɛ pour que ka se ka bayɛlɛma ka traduit kan na mun b'a to an ka jamanadenw bɛ se k'a faamuya donc a faamuyali je crois que u bɛ caman bɔ kosɛbɛ i ye gɛlɛya mun fɔ mun b'a to an ka jamanadenw yɛrɛ bɛ cɛ sariya tagabolo ani u ka hakɛ ye mun ye ani mun fana kɔnnen don cɛ sariya fan fɛ mun bɛ se ka u kisi olu ma. Minisiri ɲɛma o jaabi ninnu tɛmɛnen kɔfɛ an bɛna yuruguyurugu ani nafolo tiɲɛ ni nafolo kuma yɛlɛmali nasiraw fɛ o wulikajɔ dɔw bɛ sen an ka jamana kɔnɔ bi bi in na a bɛ hakɛ jumɛn na yuruguyurugu kɛlɛli. Merci a ka kan ka hakilina jigin kɛ k'a fɔ yuruguyurugu cɛ kɛlɛli an ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ o y'a ka wulikajɔ cɛ fanba dɔ ye kosɛbɛ o hokumu kɔnɔna la cɛ gafe dɔ taara n'an b'o wele ko stratégie nationale de lutte contre la corruption a n'a ka plan d'action fɛɛrɛ mun tigɛlen don ka se ka yuruguyurugu kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna la o fɛɛrɛ kɔnɔna la sensibilisation b'a la ka se ka mɔgɔw cɛ kumaɲɔgɔnya mun b'a to vraiment yuruguyurugu bɛ dɔgɔya mais sensibilisation dɔrɔn tɛ cɛ sariya fana jɔyɔrɔ b'a la kosɛbɛ o hokumu kɔnɔna la pôle économique olu ka baara kɛcogo o falenna ka se ka to vraiment u bɛ se ka baara kɛ ka cɛ jamana fan bɛɛ a filanan jɛkulu wɛrɛw bɛ yen n'o ye par exemple vérificateur général ani haut clé ani contrôle général des services publics c'est que fɛn fɛn ka baara ye sɛgɛsɛgɛli ye n'u mana sɛgɛsɛgɛli kɛ c'est que gafe min bɛ b'o la o gafe bɛ ta k'a di pôle économique ma que mɔgɔw bɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ sariya kan ka k'a la n'o y'a sɔrɔ kiiri kan ka k'a la donc o dossier bɛ di kiiri mɔgɔw fana ma donc n'i y'a jateminɛ k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ je crois que kiiri caman bɛ yen kiiri min bɛ sen na k'a da yuruguyurugu n'a ɲɔgɔnna caman mais agence dɔ fana kirira n'o ye agence de gestion et de recouvrement des avoirs saisis et que yuruguyurugu kɛlen n'a donna minɛn mun na o minɛnw bɛ se ka minɛ k'a bila jamana ka cɛwagandɛ kɔnɔna la m'a fɔ k'a to mun bɛ se ka to tiɲɛ kiiri bɛ ban kuma na mais en tout cas i ka minɛn kɔni bɛ minɛ ka di ka kalifa jamana la donc vraiment baara min bɛ sen na mais baara min don k'a fɔ ko autorité kelen ka baara don autorité kelen ka baara tɛ vraiment an mago bɛ bɛɛ la kunnafonidi fan fɛ n'o sensibilisation ye ani a n'a ɲɔgɔnna caman vraiment pour que an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna la yuruguyurugu gɛlɛya kɔnɔna la. Ne ka ɲininkali laban o bɛ tali kɛ ɲinan san na seko ani dɔnko an y'a ye k'a fɔ waleya caman sigira sen kan artisiw ni ka minisiri ani kɛnɛya minisiri u sera ka assurance sɔrɔ Warumɛnkɔrɔ da donna a kuma na yan nka ko in kuncɛliba kan ka taa kɛ Tɔnbɔkutu n'o ye biennale ye a labɛn bɛ cogo di. parce que i y'a fɔ cogo min na biennale an cɛsirilen b'a la kosɛbɛ je crois que Tɔnbɔkutu biennale cɛ fɛnba don a ma suganti kunfɛ ten parce que jamana ɲɛmɔgɔ bolo ɲɛsinna Tɔnbɔkutu ma k'a dan kun caman kan n'i y'a jateminɛ depuis biennale organisera an ka jamana kɔnɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ a ka kɛ fɛn région du nord la a nafa filanan a bɛ kɛra wagati la mun b'a to jamana bɔra ala barika la insécurité ba in kɔnɔna la lakanabaliya ba in kɔnɔna la donc labɛnw bɛ sen na fɛn caman bɛ a kɔnɔna la a ma mɛn kosɛbɛ ministre de la culture yɛrɛ kun taara Tɔnbɔkutu
ni kokun kɔnɔna la ka jateminɛ k'a fɔ vraiment ko minnu bɛ sen na baara caman bɛ sen na vraiment gouvernement cɛsirilen don pour que biennale ka se ka organiser cɛ Tombouctou o de ye vraiment an ka laɲini ye mais an se ye fɛn fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen an b'o latigɛ pour que vraiment a ka se ka waleya mun ye année de la culture yɛrɛ i y'a fɔ vraiment baara caman bɛ a kɔnɔna la fɛn caman kɛra festival caman kɛra ɲɔgɔn ye caman kɛra ministre de la culture yɛrɛ a seko kɛ kosɛbɛ je crois que an ka cɛ seko ni dɔnko o acteurs olu fana bɛ wuli ka jɔ la donc pour que année de la culture a dabɔra mun kama vraiment u bɛɛ ka se ka lasabati. Ayiwa minisiri ɲɛma an ka kurun b'a la ka i sɛnsɛn ka se dankan na i ka gouvernement ka kobolodalen kɔnɔ kunnafoni ko bɛ cogo di Mali kunkan n'i y'a jateminɛ kunnafoni caman di kɔ kan minnu bɛ Mali mankutu tiɲɛ a kɛlen don ka fɛɛrɛ jumɛn ta olu kama. Merci, ye mun fɔ tiɲɛ don c'est kunnafoni minnu bɛ dila Mali kɔ kan a caman ye fɛɛrɛ jugu ye a caman ye nkalon ye tubabukan na n'a bɛ ni président yɛrɛ b'o wele ko terrorisme médiatique mais kɛlɛ minnu a kɛlɛ ma nɔgɔn parce que ne yɛrɛ ye dɔnni mun faamuya kunnafoni di a baara ka gɛlɛn kosɛbɛ a baara fɛɛrɛ ka ca n'i ko gouvernement kelen ala ko tiɲɛ an kelen tɛ se sani gouvernement yɛrɛ k'a faamuya mɔgɔ caman bɛ yen minnu wuli u yɛrɛ ma ten u bɛ Mali défend ni nkalon bɛ yen u bɛ na ni tiɲɛ ye vraiment ka kan nin kɛnɛ kan k'u fo k'u waleɲuman dɔn mɔgɔ caman b'o la journaliste b'o la activiste b'o la mɔgɔ caman dɔw yɛrɛ bɛ yen olu t'a si la mais des fois u bɛ taa plateau kan u bɛ Mali défend ani cɛ fɛrɛ minnu b'a la u bɛ gouvernement défend gouvernement yɛrɛ ye fɛrɛ mun tigɛ après ne nommé o ye ka se ka sigikafɔkɛ yɛrɛ k'a faamuya kunnafoni di gɛlɛya min b'an kan an yɛrɛ ka se parce que ni gɛlɛya b'i kan a daminɛ yɛrɛ fɔlɔ i yɛrɛ k'a ɲini k'a faamuya gɛlɛya sugu mun don kunnafoni di baara sugu jumɛn don parce que an bɛ jamana min fana kɔnɔ que bɛɛ bolo ko kunnafoni di bɛɛ bɛ se ka k'a ye ka sɔrɔ baara mun don n y'a fɔ cogo min na fɛɛrɛ b'a la bɛɛ n'i ka baara fɛɛrɛ min b'a la gɛlɛya min b'a la olu de b'o dɔn vraiment ka kan vraiment ka o ko ninnu bɛɛ jateminɛ o tɛmɛnen kɔ an nana jateminɛ kɛ k'a fɔ cɛ gouvernement yɛrɛ kɔnɔna la dɛmɛ kan ka don kosɛbɛ gouvernement ka cɛ kunnafoni di yɛrɛ cɛ jɔba n'o ye sigma yɛrɛ ye fɛɛrɛ caman kɛ n'an sera ka o kɔlɔbɔ karili kɛ n'u ka logo ani plateforme caman mun bɛ ja yɛrɛ di cɛ sigma ma mais o kɛrɛfɛ je crois que vraiment a kɛra wɔrite mais a kɛra an ma pe fɛn fɛn en tout cas média public ani média privé vraiment bɛɛ cɛsirilen don maison de la presse vraiment ka se ka mɔgɔw sensibiliser ka fɔ an bɛ wagati min na wagati ka gɛlɛn jamana bɛ se ka défend cogo jumɛn na kunnafoni di fan fɛ an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka sɔrɔ dankari ma kɛ média privé u ka hakɛ la ka sɔrɔ dankari fana ma kɛ média public fana ka hakɛ la k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛkulu kelen ye mun b'a to vraiment an bɛ se k'an fanga di ɲɔgɔn ma ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la ka se ka jamana défend je crois que o fɛɛrɛw fɛn caman fɔlen bɛ a kɔnɔna la mais n y'a fɔ cogo min na an ka dayɛlɛ nɔ parce que kunnafoni di la n'i ko k'i kelen b'a bɛɛ dɔn vraiment i bɛ fili la mɔgɔ caman bɛ yen minnu bɛna kuma bɛɛ mais u bɛ cɛ fɛɛrɛ b'u bolo ka di gouvernement ma vraiment an bolo aw ka kɛ tan vraiment an bɛ wele bila u bɛɛ lajɛlen ma ka dɛmɛ d'an ma ka dɛmɛ don an ma vraiment mun bɛ a to hali bi min na an bɛ se ka bɔ nin terrorisme médiatique kɔnɔna la mais Mali kelen tɛ quoi que fɛn mun don a ɲɛsinnen bɛ AES bɛɛ lajɛlen ma n y'a jateminɛ nkalon caman bɛ yen nkalon bɛ da fɛn caman bɛ yen mun b'a to an bɛ se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔna la donc vraiment an b'a bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn. Ayiwa minisiri ɲɛma e ye minisiri ɲɛma ani mara ni mara sɛgɛso minisiri ani gouvernement ka kuma lasela n'a fɔra e ka dakuruna kelen fɔ maliden cɛ ni muso ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan denmisɛn ni maakɔrɔ i bɛna mun fɔ. an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini mun ye o ye bɛn ni kelenya parce que n'i y'a jateminɛ tɛ jamana sɔrɔ diɲɛlatigɛ kɔnɔ en tout cas diɲɛ fan si tɛ jamana ye ko mun bɔlen bɛ ɲɔgɔn la mun bɛ taalen ɲɛ ka sɔrɔ bɛn ni kelenya tɛ u ka jamana kɔnɔna la kunnafoni caman bɛ yen mun b'a to an bɛ fara vraiment an bɛɛ k'an miiri t'o la mais a bɛɛ ye jɛjugu ye parce que n'i ko kunnafoni di fan fɛ n'i ko politique mɔgɔw ou bien n'i ko sarasiw sarasiya tɛ siya ye
politique mɔgɔ tɛ sɛ ye ni ye politique mɔgɔ ta o somɔgɔw bɛ sarasu la sarasiw fana somɔgɔw bɛ politique la n'a ɲɔgɔnna caman o ni nana siyako fana fɛn fɔ o yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ye parce que mɔgɔ tɛ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ Mali la mun y'a ka an ka jamana kɔnɔ mun y'a ka a ka siya k'u suganti n ka kɛ nin ye n ka kɛ nin ye o bɛ bɔra Ala de yɔrɔ la mais mɔgɔ minnu bɛ ta ka nin ko in don ba la o ye vraiment k'an farafara k'an ka miiri t'o la kosɛbɛ donc vraiment an kana don u ka janfa ni dingɛ kɔnɔna la bɛn ni keleya o kɔfɛ je crois que vraiment n'an sera k'o kɛ a ka ca Ala fɛ cɛ laɲini tɔw ka nɔgɔn dɔɔni je crois que o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka laɲini ye je crois que cɛ gafe min bɔra ka kɛ n'o ye charte nationale pour la paix et la réconciliation internationale o fana bɛ o de laɲini na vraiment an ka bɔ kɛlɛ kɔnɔ an ka kɛ kelen ye tant qu'an ma kɛ kelen ye n'a fɔ cogo min na an bɛ fɛn fɛn ɲini an tɛ se ka nɔ bɔ a la a kɛra maliyɛn bɛ Bamako mun bɛ cɛ Kidal a kɛra région o région ye ni ko mana maliyɛn sɔrɔ fan bɛɛ la fo bɛɛ de ka miiri k'a fɔ ni ko ye maliyɛn sɔrɔ cɛ yɔrɔ min na a ye maliyɛn bɛɛ de sɔrɔ maliyɛn ma bɔ maliyɛn na bon mun ye insécurité fana cɛ fanfɛla ye n'a fɔ cogo min na cɛ baara mun don vraiment il faut k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n ye kuma daminɛ ni mun ye n'an balimakɛ n'o mun fatura Abdoulaye Kenta an bɛ dugawu kɛ Ala ka dayɔrɔ sumaya mais ne ka jateminɛ la je crois que ni mana maliyɛn cɛ fasoden ɲuman fɛn fɛn ta ka dusukun dayɛlɛ i bɛ taa sɔrɔ Abdoulaye Kenta dɔɔni bɛ a kɔnɔna la k'a que o ye ka yira k'a fɔ k'a que maliyɛn si tɛna sɔn k'a fɔ ko jamana bɛ dafiri a ɲɛna n'an se fɛn fɛɛrɛ fɛn bɛ se ka latigɛ an b'o kɛ pour que k'an ka jamana bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la donc an bɛ vraiment maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ baara min na a baara ma nɔgɔn vraiment gouvernement n y'a fɔ cogo min na an ye adamadenw de ye baara kɔnɔna la an bɛ se ka fili ni fili bɔra la vraiment an bɛ hakɛto ɲini u fɛ mais baara min fana don a tɛ taa dugawu kɔ vraiment jigi b'u kan an jigi b'u ka dugawu kan mun b'a to baara min kalifalen mana an ka se ka nɔ bɔ a la an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana basigi Ala k'an laɲiniw bɛɛ sabati merci. Ayiwa minisiri ɲɛma général division Abdoulaye Mayiga i ni ce an ka ɲininkaliw jaabili la. Merci. Kasum Traoré i ni ce. Hɛrɛ ni ce Mari. Premier ministre an b'i yɛrɛ fo. An balimaw nin de tun ye waati ye an ka jamana minisiri ɲɛma général de division Abdoulaye Mayiga a ye min labila an ye a sɔnna ka min d'an ma an ka ɲininkaliw kɛ a la gouvernement mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ta tɛmɛ ne kɔfɛ i ko n y'a fɔ kɔrɔfɔ daminɛ na cogo min na nin de ye kɛnɛ ye gouvernement ye min sigi sen kan walasa ka jamanadenw kunnafoni jamana taabolo na sira bɛɛ lajɛlen fɛ a kun cɛra ni minisiri ɲɛma yɛrɛ ye n de bɛ dan sigi ɲinan san 2025 malikura taasira la ni o bɛnna a tako sabanan ma ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka daminɛ an ka jamana fɛnkɔrɔ marayɔrɔ cakɛda ba la ni o musée national ye ka se gouvernɛrw bɛɛ lajɛlen ma ani cakɛda fɛn o fɛn bɛ yen ani lakanabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn o fɛn sen donna ani kunnafonidilaw ka wɔtɛmu cakɛda fo ani kɛnyɛrɛ radio so ni télévision ni kunnafoni siraw bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn wulila ka jɔ walasa malikura taasira tako sabanan ye ka baara sabati ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma aw ni ce aw kan bɛn waati wɛrɛ. Ayiwa nin bɛ dan sigi su in na laseliw la an n'an fana radio dɛmɛbaga jɛkulu k'u bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn b'an sɔrɔ bɔlɔlɔ sira fɛ maa minnu sɔgɔlen kun don an na sa nin de kɛra aw tulo a n'aw ɲɛw garisɛgɛ ye ni Ala sɔnna a ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 kibaruyaw bɛna daminɛ yan su in na ta k'a d'aw ma k'a bɛɛ lajɛlen labɛn k'a monter k'a fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ Falaye Keyita an b'a fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na Kabi Lazara a bɛ nin ko in kan an b'a fana fo baara kɛcogo ɲuman na san kɔni a bɛ ka na Bamakɔ Kabi fitiri a n'an dasi bi ka taa so sa sini n'Ala sɔnna a ma an nana ka na kibaruya daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 Falaye Keyita a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka galon bɔ an da